bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na k'a fɔ tilegan in na sa kɛ min ye Falaye Keyita ye ale bɛ yan bon ale kɔni ne ka nin fini sugu ninnu man d'ale ye ale ko ne ka to ka forokiya ninnu de don ani dulokibaw bon Falaye faut que i k'a to n fana ka to ka n bɔrɔn dɔɔni e ma nɛgɛsi ninnu yan neutralisant ni fɛn denmisɛnnin u b'u cɛ tigɛ kuma a to n fana ka to ka n falen dɔɔni surtout n'i bɔra ɲamancɛ la don min na ni yɔrɔ furanba ni nana n'o fini an ka don aw cɛla n'o fana o fana b'a ja quoi bi an bɛna na baabu kɛ fan fila ye fan min ka jan n'a bɛɛ lajɛlen ye ani Ibu Si bɛna n'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Ibu yɛrɛ sera an ka kumaso kɔnɔ yan ka ban kabini sɔgɔmada in na a fana b'an fɛ yan an b'a fo a ka nali la yanni ni Ibu ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa an bɛ kibaruya misɛnman minnu b'an bolo an b'a daminɛ ni an ka la diva ye Umu Sangare ni wagati in na a fari man di a la an bɛ dugawu kɛ min ye Umu Ala k'a segin a yɛrɛ ma tubabu ka kuma a bɛ convalescence la fari jagabɔ fari bɛ ka ban an bɛ dugawu kɛ sa sinon ni wagati in na a kun kan ka tournée caman kɛ nka bana in y'a to a ma se ka tournée ninnu kɛ a yɛrɛ kɔni bɛ repos la a bɛ Paris a bɛ k'i reposer pour que ka se ka récupérer joona ka tila ka tournée daminɛ parce que n'i nana yan k'i bɛ tila ka taa tournée européenne daminɛ ko ka ca surtout ni artistes de déplacera mais an bɛ dugawu kɛ Ala ka bana ban pewu Ala k'a segin a yɛrɛ ma sini kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'a ma Ala ka garisɛgɛ d'a ma Falaye mɔgɔw tɛ diva dɔn Umu Sangare dusukun min b'a la a dusukun tɛ se ka juguya kɛ n bɛ k'a fɔ mun na parce que tellement a bɛ hinɛ a bɛ to ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ ka mɔgɔw fɛ c'est pourquoi a ka festival sigilen sen kan mɔgɔw tɛ k'a faamuya Umu ka festival a tɛ ka wari ɲini a la quoi ale bɛ k'a kɛ ko a faso parce que ale ko ale ye diɲɛ bɛɛ munumunu dɔnkili tɛ da yɔrɔ si diɲɛ kɔnɔ ni ale Umu ma jouer yɔrɔ min donc ale ka dɔ k'a faso la ka o sigi sen kan o de ka d'a ye nin wagati in na i b'a dɔn k'a fɔ tubabuw fɛ yen tile de bɔlen don u yɛrɛ ka kuma ko été été de fana ye concert baw waati ye u fɛ yen mais a n'a ka ale kɔni ka farijagabɔ bɛnna an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a ban pewu Ala k'a segin a yɛrɛ ma la diva i ŋaniya min b'i yɛrɛ la Ala k'a to o k'a kɛ i ka kɛnɛya joona i ka sa cogo min na i bɛ se k'i ka tournéew daminɛ k'i ka baara tɔ bɛɛ lajɛlen a kun kan ka taa Allemagne donc Allemagne taga in de senfɛ sa a kɔni Faransikaw fɛ u y'a ye k'a fɔ bon a ka état tɛ ten kosɛbɛ i b'a dɔn tubabu olu n'anw tɛ kelen u t'a fɔ ko Ibu taa nɛgɛden ni fɛn ta i ka taa paracetamol n'i sera yen i b'i gojo non olu b'a lajɛ ka ɲɛ pour que a ka se ka ban an bɛ dugawu kɛ min y'an ka la diva ye k'Ala ka kɛnɛya k'a ban sini fana n'Ala sɔnna a ma Moti ale biennale o kun cɛra Ibu ni biennale banna tan région min y'a organisé biennale maɲɔgɔnlɔnw a bɛ dɔn ni fɛn minnu ye mascotte ni a fanion o bɛ to e bolo fo biennale wɛrɛ labɛn bɛna taa di région min ma e bɛ taa ta k'a d'o ma donc sini ni Ala sɔnna a ma Tombouctou ale de kan ka biennale kunbɛn 2025 san wɛrɛ donc Mopti u ye mascotte ta ka bɔ Mopti u bɛ ka taga n'a ye Tombouctou a bɛ se sini de Tombouctou dugu kɔnɔ donc Tombouctukaw bɛ bɔ ka mascotte kunbɛn o fana ye ɲɛnajɛba de ye u tila ka fanion fana di o kɔrɔ sa ko Tombouctou ka biennale labɛnni o y'a daminɛlen fo ka taa se compétition wagati ma parce que biennale mɔgɔw bɛ girin k'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninw faralen ɲɔgɔn kan yan'o cɛ i b'a ye kabini congé de Noël nata ye ɲinan san ye congé de Noël nata u bɛ phase préliminaire kɛ n'o ye communes ye communes yɛrɛ dama bɛ jouer ɲɔgɔn bɛ compétition kɛ ɲuman minnu mana sɔrɔ olu la sa communes fana b'o ta tuguni olu bɛ tila ka taa tuguni cercle ta fana kɛ donc cercle ta bɛ kun cɛ tuma min na cercle fana de b'a ka mɔgɔ ɲumanw cercle élément ɲumanw ta ka na kɛ région ka troupe o de bɛna phase nationale la y'a donc mɔgɔw bɛ tɛntɛn dɔɔni de i bɛ taa sɔrɔ sa sokufɔla dɔ bɛ yen ale bɛ ka jouer Badalabugu ou bien a bɛ ka jouer Sabalibugu fɛ dɔnkɛla dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o bɛ ka jouer Torokɔrɔ fɛ olu ɲɔgɔnnaw donc commune 5 b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan commune 5 yɛrɛ communes ni quartiers ni ɲɔgɔn cɛ n'o banna tuma min olu bɛ sɔrɔ ka commune 5 troupe sigi sen kan o commune 5 troupe sa olu bɛ na Bamakɔ phase ta donc région fana kɔnɔ a bɛ ten i bɛ taa sɔrɔ commune fana kɔnɔna na sa ni Segu don sisan Segu King olu bɛ ɲɔgɔn dan kɛ o King ka ɲɔgɔn dan bɛ ban tuma min na olu bɛ Segu groupe sigi
bilaba ka groupe sigi olu bɛ sɔrɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ phase régionale la o phase régionale fana bantɔ élément ɲɛnɛma minnu bɛ olu fana cercle la olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan sa ka kɛ Segu yɛrɛ ka troupe ye donc Bamakɔ fana ta bɛ kɛ ten de a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ten u bɛ sɔrɔ ka taga donc biennale nin ye min kɛtɔ filɛ sini Tombouctou o kɔrɔ ko Tombouctou yamaruyalen don ka biennale mascotte k'a kɛ papier kan k'a ci mɔgɔw ma a y'an dɛmɛ o kɔrɔ ko Tombouctou bɛ fɛn o fɛn kɛ n'a bɛ fɛ k'a fɔ ko biennale de don a yamaruyalen don a masiriw n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen dilen a ma a b'a yira fana k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw mana Tombouctou autorité minnu ye k'olu taara k'olu bɛ commission kɔnɔ olu fana bɛ se ka laɲiniw kɛ yaasa ka se ka Tombouctou dɛmɛ mais Ibu bɛna fɛn kelen f'i ɲɛna Tombouctou bɛ ka min labɛn n'u sera ka wari sɔrɔ a ɲɔgɔnna biennale tɛna kɛ Mali kɔnɔ ayi n'u ka document min ye ŋaniya min bɛ u la u bɛ fɛ ka min kɛ n'u y'a wari sɔrɔ Mali bɛ mɛn ka biennale ɲɔgɔnna lakale parce que ça sera biennale fɔlɔ min bɛna kɛ ni salle kɔnɔna tɛ en plein air et puis i b'a dɔn ko biennale fɛnw ka ca sufɛ de Tombouctou bɛ fɛ k'a yɛlɛma de parce que i b'a dɔn ko fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw t'olu faamu e kɔni b'a dɔn parce que lakanabaliya min bɛ yen sufɛ ko sécuriseli man nɔgɔn donc pour que k'a yɛlɛma Tombouctou bɛ fɛ k'o de kɛ et puis olu bɛ fɛ fana k'a kɛ zen ni n'olu sera ka yɔrɔ minnu jɔ a la infrastructure minnu dilan a la o bɛ to yen jama lajɛ o jama lajɛ bɛ kɛ olu b'u profiter a la déjà président ye stade kelen layidu ta o ye o stade bɛ ka jɔ stade kɛrɛfɛ u bɛ fɛ ka région bɛɛ lajɛlen n'a ka internat journalistes invités ni officiels u bɛ fɛ k'u profiter fana ka hôtel ɲɛnɛmaba kelen jɔ Tombouctou donc fɛn mun don a fɛn ka girin a budget ka ca mais n y'a ye k'a fɔ déjà min ye ministre Sanu ye ale bɛ fɛ ka u dɛmɛ a la kosɛbɛ parce que n'u ye réunion kɛ wari bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ani dɛmɛ bɛ se ka kɛ gouvernement yɛrɛ bɛ se ka mun d'u ma u bɛ se ka ŋaniya taliw kɛ mɔgɔw fɛ ka se degré min ma budget la olu bɛ ka ɲɛfɔ u ɲɛna pour que u ka se ka baara kɛ donc sini n'Ala sɔnn'a ma o baara bɛ kɛ fana an bɛ segin ka na e sago la sisan o ye jamana kɔrɔnfɛla kibaruya ye kabini Tinzawatène waleya in daminɛna an k'a fɔ tiɲɛ na a ye ko caman yɛlɛma ko mun yɛlɛmana o ka ca kosɛbɛ parce que an y'a ye fɔlɔ Kidal gouverneur n'o ye Elhaji Gamu ye ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka kuma minnu fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ ko mɔgɔw bɛ ka bɔ ko min ye marabolo cakɛda minnu bɛ k'u bɛ ka bɔ a y'o nkalontigiya Kidal ɲɛmɔgɔw ma da o ma fala ye u yɛrɛ wulila ka wuli ka jɔ kɛ wolomasiri taba minnu bɛ Kidal kɔnɔna na fonctionnaire minnu bɛ yen baarakɛla minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye u k'u hakili sigi bon Kidal kɔnɔna na bi maaw ma bɔ c'est à dire a tɛ komi mɔgɔw y'u sigiyɔrɔ bila Kidal kɔnɔna na nka jatigɛ de nana ni jatigɛ nana i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw fana bɛ hakili siw b'u bolo kunnafoni siw b'u bolo olu kunnafoni minnu bɛ ka di ka kɛ ni Tinzawatène ye o n'o ja jugu n'o kibaruya jugu o y'a to mɔgɔ caman e bɛ dafɛ dugu ninnu na sisan i b'a fɔ ko bɔn n kana duguba kɔnɔ o de bɛ ka kɛ bon Gawokaw fana y'a yira an na k'a fɔ ko tiɲɛ na kabi muguci in daminɛna Tinzawatène olu fana bɛ ka mɔgɔ y'u ka dugu kɔnɔ o ma deli ka mɔgɔ minnu ye jama bɛ ka caya ka taa Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna na mais Gawo ta bɛ se ka faamuya cogo dɔ la parce que nin wagati in na bingali yɛrɛ ka ca Gawo yɛrɛ mara la fana et puis samiya donda in na mɔgɔ caman bɛ olu bɛ ka u yɛrɛ sigiyɔrɔ fana bila pour que ka na Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna na u bɛ se ka lakana cogo min nka u yɛrɛ bɛ ka sira mun ye o ye k'a fɔ Gawo yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ minnu ta k'olu sigi n'o ye Gawo lakanako ye ka Gawo ka se ka lafiya o baaraw maa kura minnu bɛ ka na il faut que u ka sɔn olu ma parce que bi Gawo kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen olu tɛ se ka kɛ tuguni jɛ tɛna na kɛ ni olu ye Tinzawatène an y'a ye k'a fɔ fala ye armée ale ye fɛɛrɛ min tigɛ sisan a ka pankuru u bɛ yen u yɔrɔ man jan u bɛ filɛli la u bɛ jateminɛw la kabini gosili ninnu kɛra sisan u bɛ ka mun lakɔlɔsi jɛkulu marifatigi ninnu u caman bɛ sufɛla de lajɛ ka t'u ka marifaw don kuluwo kɔnɔnaw la ani k'a lajɛ u b'u minɛn minnu b'u bolo u bɛ se k'olu dogo cogo min sabula ni drone kɔni n'aw tɛmɛna mɔgɔ 3 kan ale b'a ka baara kɛ a ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ n'an bɔra jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ an bɛna Bamakɔ yan min ye Sorasiw olu tɔgɔla Kiri fala ye o fana bɛ sen na
kiri min zen ta min ye u yɛrɛ ka kuma affaire 6 de tun bɛ a la a kiri kɛnɛ kan affaire fɔlɔ n'o ye mɔgɔ fɔlɔ minnu tun kan ka kiri ko olu kɔni min kun yera olu bolo o ye dɔrɔgu man ka don kan kɔnɔ ani sɔrasi sariya minnu fana bɛ kan kɔnɔna na ko caporal dɔ ale olu sɔsɔ ale fana kelen kun tɛ u ka brigadier dɔ fana tun b'a la ani duguden 3 ko olu ye waleya cɛjugu kɛ kan kɔnɔna dɔ la min ye affaire filanan ye o bɛ tali kɛ marafa suɲɛ na ani ka sɔrasiya hakɛ ayi olu tɛ sɔrasiw ninnu ka procès tɛ kɛ ko marafa suɲɛ t'a la o tɛ yen o ma deli ka kɛ ayi o ma deli ka kɛ fɔlɔ u ka procès sigi o sigi marafa suɲɛ yɛrɛ kɔni o yɛrɛ de ye o y'a taalan de ye ale ni sɔrasiya hakɛw suyɛni batobaliya ko min ye kɛlɛkɛ nin sen ta ye gɛrikɛ marifa sɔrasiw ka gɛrikɛ marifa caporal dɔ de y'o ndaraki donc ale ni soldat de 2e classe dɔ olu u y'o baara kɛ waleya in u y'a yira k'a fɔ ko a kɛra segukaw fɛ yen affaire filanan min bɛ yen o bɛ tali kɛ maaw la maa minnu kɔni n'u fana donna ni dɔrɔgu fana ye kan kɔnɔ ani ka sɔrasiya sariyaw sɔsɔ o kɛra caporal dɔ fɛ ale ni sapeur pompier dɔ ani ka taa fara dugudenw kan ninnu baara ninnu sa fala ye nin kiiritigɛ daminɛna kalo salen ale tile 31 n'o ye juillet k'a bɛ to senna fo ka taa kun fori nka procureur n'o ye Sumɛla ye colonel Sumɛla Bagayogo a ko min yɛrɛ jɔrɔna b'a ale la o de ye sɔrasikɛ yɛrɛ b'i kale fɛn minnu kan nin tɛ kɛ kan kɔnɔ ka tila ka t'o sɔsɔ o de dabaliba b'ale la et puis min b'ale tɔɔrɔ tuma o tuma n'u nana ni dossier cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ sɔrasiw dɔw de jɛlen don k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ wari don marifa mun na k'o suɲɛ ka taa k'u bɛ t'o feere et puis u b'a kɛ ni mɔgɔw ye mɔgɔw sigilen tɛ ni mɔgɔ minnu ye quoi donc ale ko sisan komi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a ɲangini ninnu Ibu a man jan donc comme a man jan ale yɛrɛ fɛ sa sariya de ka falen o parce que n'a fɔra k'i bɛ minɛ i bɛ gɛn ou bien i bɛ san 8 fɛn a tɛ k'u ja sira ale bolo réforme min bɛ senna ni jamana kɔnɔ u ka se yen fana u k'a lajɛ a ka falen wa olu ka kiiri fana filɛ nin ye ta i b'a dɔn ko ni kiiri tigɛra tan sisan mɔgɔ bɛ taa n'o fana ye cour suprême na awɔ b'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye sɔrasiw bɛ taa n'a ye cour suprême na maintenant n'u taara n'a ye cour suprême na cour suprême de bɛ tila tuguni k'o papier ci ale ma n'o cira ale ma u b'ale ɲininka est ce que ani sɔrasi sariyaw bɛ taa ale b'a fɔ ko mais monsieur le président an kɔni ye nin kiiri de o n'an ye kiiri de sigi donc ale fana ko u b'a ɲini et puis fɛn bɛ ka min yɛrɛ yira an na Ibu a bɛ hakili jigin denmisɛnnin dɔw ka affaire dɔ la les frères Si u ni Seydou Che bilalen ɲɔgɔn na commune 5 tribunal o tun ye les frères Si minɛ k'u bila commune 3 tribunal y'u minɛ k'u bila commune 6 tribunal an taara commune jumɛn o tun ko fo k'u datugu donc c'est comme anw ka tribunal coordination tɛ yen quoi an ka kiiriso parce que kiiri min bɛ tigɛ u tɛ ɲɔgɔn kalama quoi or fɛn kelen de don donc cɛ bɛ k'o de fɔ quoi ko ale bolo justice kɔni militaire o fɛ o bɛɛ kɔni bɛ cour suprême ka yamaruya de kɔnɔ donc il faut que moyen ka sɔrɔ olu fana n'u ka to ka kuma parce que olu b'a dɔn k'a fɔ ko pôle minnu sigilen don o pôle ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kuma par exemple sisan n'i ye ŋanamu kɛ yɔrɔ la n'i taara k'i bɛ taa fan wɛrɛ fɛ tuguni u b'a fɔ ko non nin ye nin traité ka ban donc ale fana bɛ fɛ o ɲɔgɔnna de ka kɛ pour que u fana ka se ka lafiya u ka baara kɔnɔna na parce que mɔgɔ bɛ ka mun jateminɛ non ma jɛn n'a ye n bɛ taa n'a ye cour suprême na or cour suprême b'i référé ale de la tuguni ale ka compétence cour b'i fɛ o de la donc a y'olu gɛlɛyaw ninnu fɔ pour que mɔgɔ bɛ se cogo min na ka se ka faamuyali kɛ mais gɛlɛya in bɛ yen par exemple sisan ne bɛ exemple kelen nɔgɔman dɔ d'i ma ne bɛ kiiri sisan commune 5 la ne nɔ minɛna commune 5 la mais ne bɛ taa casier judiciaire ne bɛ taa ta commune 3 la tribunal de la Bamakɔ bɛɛ bɛ fɛn ta ye casier judiciaire ta ye certificat de nationalité bɛ ta ye wa surtout casier judiciaire o de la bɛ lajɛ est ce que a kiiri la a ma kiiri mais i bɛ kiiri bɛ taa ta a jateminɛ parce que a kan ka dɔn c'est pour que digitalisation in a nafaba dɔ de ye nin ye parce que n'a digitalisera sisan a bɛ nɔ bɛ to machine bɛɛ kɔnɔ c'est comme bi an ka kunnafonidi gafe dɔw
u bɔra commune dɔ la ka yɛlɛma commune wɛrɛ la mais olu tun bɛ commune min na u ma taa fɔ o impôt mɔgɔw ɲɛna ko anw yɛlɛmana olu taara fan dɔ fɛ ka taa papier ta maintenant u ka to k'u ka papier don u ko que pourtant aw bɔra commune min na aw tɔgɔ bi yan dɛ n'a ma ɲɛ k'aw bɛ yɛlɛma parce que impôt la a tɛ se ka kɛ o parce que olu informatisé len don voilà olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama ou bien sa douane na sisan n'i taara ni marchandise dɔ yɔrɔ dɔ la sisan k'i bɛ taa yɛlɛma tuguni ka taa munumunu u b'a f'i ɲɛna ko non nin sɛnsira ka tɛmɛ donc nafa mun bɛ alu fɛn na o de nin ye mais a ka ɲi ɲɛfɔli ka kɛ État fana ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka mɔgɔw impliquer halisa ni sɔrɔdasiw bɛ to ɲɔgɔn na marakalakaw fɛ yen u b'a fɔ min ma sa ko sɔrɔdasi mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔdasiya kalan yɛrɛ kɛ yaasa ka se ka na kɛlɛdagaw kɔnɔna na maa minnu don sa a bɛ fɔ nin kɔni ma sa ko contingent 2021 olu ye kalikasiyɛn kɛ maa minnu tun bɛ a la a ko kɔni tun bɛ ɲɛmaa bɛ maa min bolo sa o ye chef d'état-major de l'armée de terre ye n'o ye général de brigade Aruna Samake ye ale yɛrɛ tun bɛ marakalakaw fɛ yen drapeau kɔrɔla la sa sɔrɔdasi minnu tun bɛ yen sa o ye sɔrɔdasi 700 denmisɛnnin 700 84 olu de kɔni ye kalikasiyɛn kɛ muso 421 bɛ a la ninnu kɔni on sont directement front u ko ten dɛ ko bila ka suba foyi tɛ ninnu ta la ninnu bɛ taa u tilara u bɛ taa de donc a fɔra u ɲɛna u bɔra sisan ka baara min kɛ nin ye kalan min kɛ o kalan in o de b'u yamaruya k'a jira k'a fɔ ko u bɔra Mali fan bɛɛ cogo min ka na kalan in kɛ Mali bɛna na u yamaruya fana k'u bila ka taa fan bɛɛ lajɛ Falaye ne bɛna na i ka denmisɛnninw ninnu donni na o parce que nin chance ye min ye nin kuma man ca o i tilara direct mais i kɔni i bɛ kɛ deuxième classe ye i ka hakɛw dɔnnen don i ka numéro matricule talen don AT mɔgɔw b'i enregistré i ka fɛn bɛɛ dɔnnen don Ibu ninnu fana ye baara kɛ i b'a dɔn sisan ko sɔrɔdasi 2 tɔgɔ tɛ se ka don machine kɔnɔ Sadio fɛ yen depuis ale nana ale y'a informatisé bon sara fana olu y'o bancarisé a fɔ su tun bɛ sara ta dɔw bɛ sara 2 ta ka nɔgɔ su de bɛ sara ta awɔ donc sisan ale y'o kɛ ten ale fana nana yɔrɔ min na ministère yɛrɛ la fɔlɔ ministère de la e famana ye ma défense ma non an tɛ don o yɔrɔ in na an bɛ siran a tɛmɛ non e ka taa bɔ yen bani n'i taara yen an bɛ siran o yɔrɔ ninnu depuis dontɔ a fɔ ko Ibu bi ye i tile sabanan i bɛ ka na ministère la yan wa nin bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ kɛ ministère kɔnɔ a bɛɛ bɛ machine ba kelen kɔnɔ ko an ka télé belebeleba in filɛ cogo min Sadio sigilen don k'a lajɛ awɔ mobili min bɛ don mobili min bɛ bɔ min bɛ gerige la hali n'i bɛ sunɔgɔ la i sigilen don gerige la i bɛ sunɔgɔ la u bɛ mɔgɔ bila ka taa f'i ɲɛna k'i ka kunu wagati dɔ la u tun ye a kɛlen k'a kɛ gerige mɔgɔw ninnu tun ye placard dɔ don caméra ni u cɛ quoi ministre yɛrɛ taara placard in tigɛ ka bɔ yen plaque in tigɛ parce que ni dɔw ye la u bɛ sunɔgɔ quoi donc ministre yɛrɛ taara plaque tigɛ ka bɔ yen donc ni e taara lundi sisan mardi n'i nana bɛ mercredi u b'a fɔ ko bon Ibu ko nin ye nako 2nan ye yan ouais et puis i sigilen ɲinangolobaatɔ ministre bɛ n'i ka bureau kɔnɔ k'a kun nana a lajɛ n'a sɔrɔ aw ye dossier min ta kununko n'a bɛ k'a baara kɛ Sadio ka yɔrɔ 2nan bɛɛ b'a dɔn fleur tigɛla fara bɛɛ bɛ ministre dɔn parce que i bɛ bali k'a ye cour kɔnɔ tigɛ a bɛ contrôle la parce que ale nana sɔrɔ yɔrɔ in an dɛmɛbagaw olu tun ye ministère de la défense toli de ye tablette bɛna di mɔgɔw ma wariw bɛna d'u ma parfum bɛ d'u ma u bɛ fɛnw sɔrɔ donc information kɔni o tun bɛ bɔ de kuda ye bon CMDA ka yɔrɔ yen donni ka gɛlɛn dɔɔnin parce que yen état major ye il faut k'a fɔ ko i bɛ na a bɛ labɛn k'a fɔ k'i bɛ na ale fana sɛgɛnnen don parce que fɛn caman bɛ yen fana quoi donc u y'olu yɛlɛmaw kɛ ne bolo ninnu fɛn ninnu bɛɛ kan ka fɔ jamanadenw ye parce que mɔgɔ bɛ se ka bali sisan i b'a fɔ k'i bɛ taa tɛmɛ i m'a ye sisan ministre de la défense dara mobili tɛ se ka jɔ o bɛɛ ye consigne de ye n'i kɔni bɛna don ministère kɔnɔ i bɛ don mais ka na comme n jɔ da la ou bien n bɛ mo stationné ayi o interdilen don formellement bon fɛn dɔ fana tun bɛ yen n y'a ye k'a fɔ u y'o wuli
fɔlɔ ambassade de France t'a kɛrɛfɛ yan bon olu kun kɛlen don k'u ka fɛn dɔw ɲɛsin ministère ma o minɛnw bɛɛ jiginna ka bɔ yen non o bɛ lamɛli kɛ u bɛ lamɛli kɛ voilà mais hali bi mɔgɔ minnu bɛ yen ni téléphone sugu dɔ b'i bolo n'i donna yen zone kɔnɔna na ambassade de France b'i ka checking kɛ o bon an dun ka faama bɛɛ bɛ yen jaw ka siyɔrɔ bɛ yen défense bɛ yen chef d'état major bɛ yen mais comme u yɛrɛ ka kuma na sisan u ka mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka kuma ko contre coup b'an ka mɔgɔw bolo sisan k'i tɛ se ka don contre coup bɛ armée mɔgɔw bolo sisan donc n'an bɔr'o la an bɛna sɛnɛ kibaruya an bɛna o to yen parce que an ka wagati bɛ ka taa kosɛbɛ an ni Ibu kan ka masala an bɛ min kɔni fɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ Baɲankarakaw fɛ yen min ye samiya don cogo olu kɔni ko k'a ɲɛna kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya b'u la voilà Ibu n t'a dɔn ne bɛ nin kalama Bamakɔ délégation spéciale u bɛ k'olu sigi commune 2 ta sigira Aminata Dramane de kɛra yen présidente ye ah bon ouais donc commune 4 fana u ye délégation spéciale sigi yen mais ne tun bolo olu ko dɔw bɛ yen ko olu tora yen ko dɔw bɛ yen k'olu ma ɲuman kɛ k'olu ka mairie ma baara kɛ ka ɲɛ ko u y'olu bɔ yen bon n'u tun y'a bɛɛ kɛ ka harmoniser siɲɛ kelen ka uniformiser voilà ou bien u kun k'u bɛɛ to yen fana parce que kala de taar'u ye Burkina i bɛ nana dɔrɔn ale ye bɛɛ de kɛ Eli bɛɛ non bɛɛ ale mairie ale Burkina maire bɛɛ bɔ yen pewu mɔgɔ si tɛ yen délégation spéciale de bɛ yen fan bɛɛ fɛ yen donc o la mɔgɔ t'a fɔ i b'a contre la i b'a fɛn na bɔ yan anw ta an ka mɔgɔw ko dɔw bɛ yen k'olu ka mairie baara kɛcogo ma ɲɛ donc par exemple sa Kati fana u ye yen fana wuli bon souvent a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'u bɛ ɲɔgɔn na mais n'a kɛra bɛɛ ye kɔrɔ tɛ dɔn o la quoi tu vois bon c'est vrai que avantage b'a la comme kɔlɔlɔ fana b'a la parce que ni ma bɛɛ fana gɛn ni jateminɛli kɛ mɔgɔw fana bɛ se k'a fɔ k'i k'o kɛ avec discernement ka k'o kɛ ni jateminɛli ye mais o y'a sɔrɔ a ka kɛ jateminɛli fana ɲuman ye mais i b'a dɔn ko min bɛ jateminɛli ko gɛlɛya e ma mandat d'u ma n ko jamanadenw de y'u ta kalata de ma se ka kɛ ah non bon donc o kɔrɔ ye k'u nɔ tɛ o la i bɛ au conseil de collectivité dɔn n b'o dɔn i b'olu dɔn olu san 15 ye nin u ma bɔ yen n ko hakili b'o la non hakili b'o la est ce que olu ye ɲumankɛw ye kɔlɔ kɛ non olu mɛnna u ka yɔrɔ dɔw sara dɔw bɔra yen i b'a dɔn ko au conseil collectivité président fɔlɔ tun ye mɔgɔ min ye Umaru Ag Ibrahim o bɔr'o la ka taa ka mandat kɛ APDP président la ka taa k'o san 7 kɛ ka ninnu to u bɛ yen ni mɔgɔ min sara u bɛ dɔ bila o nɔ na Bamakɔ maire ba ni a tun ma ci sisan olu fana tun bɛ ka t'u ka 14e année na maire minnu sigilen filɛ olu taara 2016 de élection na i m'a ye jamana de ma se ka élection organiser ka mɔgɔ bila k'u k'a falen tiɲɛna tu vois donc n'i nan'o la i bɛ bɛɛ de lata pour être uniforme par exemple sisan e ko ko dɔ ma juguman kɛ ko k'o to yen i ko dɔ maire bɛ ɲɔgɔn dɔn et puis maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn dɔn fana sisan min bɛna k'a fɛ yen n y'a mɛn ko Sulemani Satigi Sidibe kan k'a dɔn CNJ président kɔrɔ ye bon k'ale taara ka bila commune 2 ta la i b'a dɔn mɔgɔ 7 de don mais Aminata Dramane de olu ka président ye commune 4 ta ko o président ye Saka ye Asetu i bɛ Asetu dɔn Asetu Sangare a tun bɛ yɛlɛma na a bɔr'o la k'a ka parti créer ale fana donna commune 4 ta la ani mɔgɔ wɛrɛw donc yɔrɔw kumaw bɛ ka caya parce que mɔgɔw dɔw bolo dɔw bɛ olu bɛ politique la ka ban est ce que olu kan ka don délégation spéciale la a mɔgɔ bɛ taa cogo di non là o kɔrɔ ye k'a ko compliqué voilà donc mɔgɔw bolo ni a kɛra mɔgɔ sugu ye par exemple délégation spéciale très souvent Aminata Dramane ɲɔgɔnnaw de bɛ na mɔgɔ tɛ se ka kiiri bɔ mɔgɔ minnu na et puis jama ka danaya b'u kan voilà n'olu bɛ ka baara kɛ mɔgɔ tɛ se ka u fɛn sɔrɔ u la mais mɔgɔ mun ye CNJ président kɛ ka tɛmɛ ani mɔgɔ dɔw bilara ɲɔgɔn na dɔw man di bon n'a fɔra k'o kana bila mɔgɔw sanfɛ tuguni i m'a ye kuma bɛ se ka caya quoi donc a ka ɲi mɔgɔw la mɔgɔ minnu parti politique t'u bolo hali n'u bɛ a la mɔgɔ t'a dɔn k'a fɔ kɔni u ye premier rôle joué parce que maliyɛn ka ko i t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ politique la fo n'i ye jɔyɔrɔ d'a ma i m'a ye premier ministre bɛ to k'a fɔ sisan ko mɔgɔ si tɛ gouvernement na k'ale tɛ min ka parti politique dɔn donc Ibo o b'a to an bɛ don n'an ka kuma ye an bɛna kuma fɛn 2 kan min ye jamana yɛrɛ kibaruya ye
an y'a ye k'a fɔ Algérie kɛlen don k'an sɛgɛn sisan. O k'an sɛgɛn. U bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ kuma tɛ depuis Tenza ko in kɛra. An y'a ye k'a fɔ kibaruyaw caman y'a di dɔgɔkun in na k'a fɔ k'a sɔrɔdasi dɔw fatura yen. An yɛrɛ ye dɔw seereya sɔrɔ ka bɔ u yɛrɛ ka jamanaden dɔw yɔrɔ parce que dɔw fana bɛ olu fana mun bɛ baara la o man d'u ye. Olu mɔgɔw ye o kibaruyaw di. Mais n'an k'an bɛ segin kɔfɛ ka na waleya in daminɛli la n'o ye le 19 juillet an ka sɔrɔdasiw ka tagali Tenza ka na se nin wagati ma e yɛrɛ bɛ ka mun jateminɛ e ye mun lakɔlɔsi a ko la. An ka relation ni Algérie cɛ an ka jamana yɛrɛ ka posture la nin wagati na yen yɔrɔ yen zone yɛrɛ la quoi. Bon daminɛ armée ka patrouille na fo ka na yɛlɛma. Non, ne ye min jateminɛ c'est quand même clair que n'i y'a jateminɛ Banbati ninnu yɔrɔ kun y'u ta ye. Ni kun y'a ta Gao fan dɔw kun bɛ yen u kun bɛ yen nɔ u b'u sago kɛ Tombouctou u b'u sago kɛ Bert zone ninnu na u b'u sago kɛ Aguelok Kidal Tessalit ni yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Tenza Waten Ina Farak ni yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen u kun b'u sago kɛ ani Menaka yɔrɔw fana na Andarabuka ninnu bɛɛ lajɛlen u kun b'u sago kɛ ils faisaient ce qu'ils voulaient mais ne y'a jateminɛ que depuis waatinin kɔni armée kɔni y'a décidé ka territoire bɛɛ récupérer armée y'o décidé armée y'o baaraw kɛ u y'o baaraw kɛ an bɛɛ ye combat ye on a tous vu les combats combat kɛra fan bɛɛ u kun bɛ se ka tile 4 tile 5 tile 6 kɛ de combat tous les jours u bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ wuli u bɛ kɛlɛ kɛ mais objectif bi atteint mɔgɔ caman kɔni kun bi sa mɔgɔ bi sa mais mɔgɔ kun ti saya ni jate minɛ quoi parce que objectif sɔrɔla ka ban quoi laɲiniw sɔrɔla ka ban donc mɔgɔw ti sa ye tuguni voilà n'i y'a ye ko par exemple Tenza Waten kɔni na mɔgɔw kuma na a ye mɔgɔw choqué dɔɔni c'est parce que saya kɛra mais objectif ma atteint tɛgɛ ma da kan k'a minɛ k'a fɔ ko drapeau tura ni Mali sɔrɔsiw ye voilà bon donc o yɔrɔ la mɔgɔw ko le fait mais ni objectif kun atteint na mɔgɔ minnu sara o tun bɛ ɲinɛ o kɔ voilà parce que mɔgɔw ti min dɔn yɔrɔ tɔw la mɔgɔw sara Kidal minɛni la mɔgɔ hakɛya min sara armée tɛn'o fɔ mɔgɔ ye yɔrɔ tɔw fana na Tessalit ninnu ni hali kɔsa na kɛlɛ minnu kɛra Menaka Menaka saya kɛra Ina Farak fana kɔntɔn an kun ka Ina Farak minɛ sayaw fana kɛra o mais c'est ça diɲɛ bi ten quoi c'est comme une équipe de football ni hali ni butan donn'i na n'i kɔni gagné ka ban mɔgɔw ti butan ni ye tuguni quoi mɔgɔw to ye tuguni voilà donc cɛ caman ni min bɛ danfara k'aw ni ɲɔgɔn cɛ ka e ka se d'i ma u b'o de ye quoi donc c'est un peu ça mais de toute manière situation est normalisée déjà comme il y a fait déjà en vecteur ou donc c'est pour dire que pour qu'il y ait question de Djabi ne connaît mieux qu'on y jatimine armée qu'on y barabaleke en région nord nous na barabaleke pour y romene et aujourd'hui à tola 15 ans watani kelen pédron et inchallah dona na tola mo bna y femme nous fana bna ke quoi mais au même moment wati kelen na pendant que armée bi kan baro fana ke samia fana be kado bon bɛɛ b'a dɔn ko samiyɛ waati la mɔgɔ jugu ninnu fana bɛ se ka taa an ka jamana voilà u bɛ taa sɛnɛkɛlaw tɔɔrɔ Segu mara San mara ani Moti mara voilà Segu mara San ni yɔrɔ ninnu bɛɛ u bɛ taa de o kama quoi ani Baɲangara fana voilà u bɛ t'o kama de pour que u kana se ka sɛnɛ kɛ et puis u b'a dɔn fana ko tɛgɛ dalen o kan o ka gɛlɛn o waati la parce que samiyɛ tuma na yɔrɔ dɔw bɛ yen ji bɛ yɔrɔ dɔw tigɛ voilà a bɛ yɔrɔ dɔw tigɛ carrément donc du coup au waati u bɛ profiter de faire pour que mɔgɔw bali ka sɛnɛ kɛ pour ka na ni kɔngɔ ye c'est la raison pour laquelle i b'a ye ko terroriste ninnu filɛ u ta ye juguya dan de ye quoi mɔgɔ minnu b'u kɔ c'est-à-dire u ti hinɛ quoi parce que u ti fɛ mɔgɔ c'est u fɛ ka na ni kɔngɔ de ye quoi u ka objectif de ka na ni kɔngɔ ye et donc c'est pour cela que toujours an kɔni bɛ se ka laɲini min kɛ toujours c'est demander plus à l'armée demander fanga ka bon kojugu an bɛ ka demander min kɛ armée fait a demander fanga ka bon armée yɛrɛ ma quoi mais demande le kan ka kɛ pour ka taa Bandiagara n'a zone ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa nettoyage kɛ ani Sana mara ni yɔrɔ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen quoi mais Ibu n'i ye Tenza Waten différence ni tɔw différence lajɛ c'est vrai armée yɛrɛ y'a fɔ ko jɔn ko ala a selen a ye gɛlɛya sɔrɔ a ye gɛlɛya sɔrɔ a seginna a kɔ a y'a labɛn bi labɛn min bɛ ka kɛ an bɛɛ ɲɛ b'a la zen armée ko ani AES mɔgɔw de bɛ k'a kɛ surtout Burkina bɛ ka vecteur aérien est-ce que o fana gɛlɛya t'o ko la bon ne kɔni ɲɛ ti gɛlɛya la bon je trouve que c'est bien le fait que an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bombardement ninnu kɛ
mais ni ne kɔni kun don communiqué nin kɔnɔna na ne kun tɛna sɛbɛn ko ni Burkina de bɛ ka bombardement kɛ n b'a fɔ dɔrɔn les armées de l'AES les armées de la Confédération il y a parce que voilà ça c'est important parce que communiqué kɔnɔna na o y'a sɛbɛn ko Burkina ni Mali de bɛ bombardement na bon hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ t'an ni Niger cɛ mɔgɔ dɔw bɛ se k'o miiri o mɔgɔ dɔw bɛna fɔ mun na Niger t'a la mun na Niger sen ma don a la mun de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc ɲininkaliw bɛ se ka caya quoi il va falloir les armées de la Confédération sont en train de procéder à des frappes dans telle région du Mali et c'est tout. Il y a, bon, mais sinon, je trouve que c'est bien. Bon, stratégie militaire, mais au cours de l'évolution, l'armée de la Confédération, pour pas préciser qu'à quoi Jamana mouillé fait que au final au cas principe d'intervention militairement quoi. Mais tout vous est là quoi. Vous est là mais il y a mis fort. Ali aka fo yɛrɛ ko AES yɛrɛ man di dɔw ye dɔw tun bɛ fɛ k'a fɔ ko armée yɛrɛ de y'a jija yɛrɛ ye ka nin ko in ɲɛnabɔ mɔgɔ caman kun ka faamuya cogo ye mais bi an bɛ mɔgɔ hakili lajigin dɔrɔn kabini kuma jan maliyɛnw bɛ ka mun ɲini ATT ala ka hinɛ a la a kuma caman a b'aw de mun de fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ani jamana minnu b'an lamini n'u ka se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan bon n'an sera k'o fara ɲɔgɔn kan sɔrɔ an bɛ se ka ban o la fana k'an k'o baara kɛ mais o la n'o y'a sɔrɔ AES jamanaw olu bɛ ka sɔn mais an sigiɲɔgɔn min bɛ k'an degun bi nin ko in na o ye Algérie ye. Non o ye Algérie. Mais ne t'a dɔn mun na olu bɛ ka u yɛrɛ donna f'u ka sɔrɔdasiw bɛ taa fatu nin kɛnɛ kan o joginenw bɛ ta mɔgɔw bɛ bɔ o kalama depuis u yɛrɛ tun b'a dogo f'u yɛrɛ ka kunnafonidilaw bɛ ka bɔ n'a ye. Ah oui ah oui. Non déjà sani n ka na Algérie la n bɛ fɛ ka fɛn kelen bɛ yen k'o da maliyɛnw tulo kan n'i y'a ye ko anw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan c'est parce que comme ATT tun b'a fɔ cogo min na ala ka hinɛ a la n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛlɛ kɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ parce que jugu bɛ dogo jamana dɔ kɔnɔ kɛrɛfɛ jamana kɔnɔna na a bɛ den ka na dɔrɔn ka na e gosi n'a ye gosi i b'a gɛn i tɛgɛ tɛ se ka d'a kan a bɛ boli ka don jamana kɔnɔ fo yamaruya dɔ de k'a d'i ma i ka tugu a nɔfɛ ni yamaruya t'e bolo i tɛ se ka don yen nɔ bon c'est ça aujourd'hui o de bɛ k'an sɛgɛn ni Algérie ye parce que Algérie b'a to u bɛ bɔ u fɛ yen u bɛ na u bɛ n'u sago kɛ an bara u bɛna attaquer ni fɛnw kɛ u bɛ tila ka don mais c'est lâche même de la part de l'Algérie c'est pour ça ne y'a fɔ n ko l'Algérie c'est un pays ingrat mɔgɔ minnu bɛ fanga na bi Algérie c'est des ingrats de don quoi. Hein? Mais c'est clair, mais parce que moi, histoire donc. Parce que Kassim, c'est important que l'histoire, what it obéit dans la vie, il faut que l'histoire, faut que hakli djike quoi. Faut que hakli djike c'est important. Ni ma hakli djike dans mon robin. Parce que bi, ibi malien chaman la joku ninga. Est-ce que Mali fait que Algérien, mon robin a fait ma fin qu'Algérie. Non t'as donc. Malien chaman beau faut quoi. Donc même le ministère de la Culture, au quand a impliqué na, Algérien on nana yorom na qui dans les régions là. Kidal konnana u nana yɔrɔ min u ka armée de libération nationale u nana yɔrɔ Mali kɔnɔna n'u nana ka na baara dɔw kɛ yen nɔ ka na u yɛrɛ préparer yen nɔ yɔrɔ u jigira so kɔnɔ yen nɔ n'a so dɔw jɔlen bɛ yen nɔ je pense que Bouteflika kɔni ka so bɛ Gawo halisa il faut les montrer so min kɔnɔ u bɛ halisa Gawo a ma ci dɛ voilà a kan ka yira télévision so dɔ k'a yira k'a kalan écoledenw na histoire la ministère de l'éducation et puis de la culture kan ka o bɛɛ lajɛlen kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko Algérie pour que u ka se k'u ka indépendance sɔrɔ Mali fana y'u dɛmɛ de la manière dont Maroc y'u dɛmɛ n'u bɛ ka Maroc kɛlɛ bi n'u bɛ ka rébellion soutenu contre le Maroc Sahara occidental la n'a kɛra Sahara marocain ye n'o man d'u ye donc o kelen l'Égypte les a aidés Égypte fana y'u dɛmɛ mais Mali fana y'u dɛmɛ mais Mali y'u dɛmɛ min kɛ mɔgɔ si m'o kɛ parce que Mali ko Modibo Keïta ko de ko non ko Algériens ko a ka sɔrɔdasiw bɛ ka minɛ français fɛ a bɛ ka torturer de a bɛ ka torturer musow bɛ ka torturer cɛw bɛ ka torturer donc ne ye Modibo Keïta ne tɛ se ka jɛn n'o ye je peux pas accepter cela a ye kɛlɛ daminɛ 1954 k'a b'a ka indépendance fɛ bon anw kɔni Mali an y'an ka indépendance sɔrɔ aw ɲɛ 1960 mais anw bɛna aw dɛmɛ ni min ye an bɛ Mali territoire bila a ka disposition na a ka armée bɛ se ka na an ka territoire kɔnɔ ka na aw préparer fɛn o fɛn mana aw diya a bɛ se ka na kɛ a bɛ ɲɛnɛkili ka ɲɛ a bɛ se ka sunɔgɔ ka ɲɛ a b'aw préparer ka ɲɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ à partir du Mali a bɛ yɛlɛ a bɛ taa attaquer kɛ voilà donc u kun bɛna Gao u kun bɛna Tombouctou u bɛna Kidal fana yeah donc c'est Mali territoire de bila u ka disposition na u ka armée de libération nationale à l'époque mɔgɔ min kun bɛ yen c'était Ahmed Ben Bella Ahmed Ben Bella le kɛra Algérie président fɔlɔ ye donc u y'o kɛlɛ de kɛ anw dɛmɛ n'o de ye mais Kassim u kun bɛ torturer dɛ parce que torture ninnu filɛ souvent les gens ne parlent pas de ça il y a des sites aujourd'hui u ka so dɔw bɛ yen Algérien non
français armée française qu'on ou torturé yorom parce qu'il y a eu plus d'1 million d'Algériens qui sont morts. Modibo Keïta ko non quand ça sigiti kanin ko toti ko fangu demain. Il y a eu plus d'1 million de morts, plus d'1 million de morts. Il y a des sites de torture. Il va donc mimingo ga muso là. Nous qui Algériens muso nous mene. Minu kusi kadja. Ubi ou pendu quoi. Ku kusi ka sirukana. Ku siri sans fenaï. Ku fara. Ou kumu fara ni chalumeau fana. Ou kumu utiliser. Soudaru ni voilà. Ani anga tolio. Ou kumbi ou fara ni ou muso fara ni chalumeau des chalumeaux. Et puis comment mi do a fait un B, a émission B, a vidéo B. Yaï. Bon maintenant tiens. Et puis je ne parle pas des viols. Parce que quand vous violez jusqu'à les tuer, il y a un tchaman qui dit que font la fora tout fara. Il y a aucun ça c'était horrible. Maintenant les hommes ou comme minge ou tchaura parce que ou tchaman ça ou tchaman ça mais ou ça la condition mununa ou ya seben adobe photo les têtes tout quoi. Adore comme ou comme courant les quais ou china tchao. Les tétons là. Ou comme courant les coups là quoi fora tout fara. Ou comme courant que yoro là c'est pas la peine en yoro for moro les gens le savent déjà moro ka famo ou comme le courant on les tuait à ça des fois ou comme wulu fana blola dans une salle obscure ou blad dibila salle baro kono dibila nous blad dibila dans l'obscurité là-bas maintenant ou bi wulu blagado wulu chama et puis ou bi lumière d'obé lumière yelin d'obé ou yelin nous bi wulu énervé de abi fawli wulu là ou bo yelin ou les caisses là sur nous kan quoi donc wulu bi giru kan ka tout mena ko dum donc fana bi c'est la technique du saut. La technique du seau d'eau. Ça, au sur la sous, Algérie sur la sous, mene kou nyongri, kou bolo c'est le cola, ka ji fa chona, et puis au bout c'est nda ou kongolo kan kou chouji là quoi. Faut à tout faire. Et puis des fois, ou mi do fana frani ji norodi, les eaux usées, ji norolemba non quoi. 10 minutes yere na bonné kan avec bactéries ni banane font qui là, nyeren ji ni font ro ba bon kan ka bon kan, faut à tout faire. Donc lorsque Modibo Keïta a vu tout ça, ni torture beb ka ke peuple algérien là Modibo Keïta ko non côté c'est ka ke qu'il faut que anga nous demain un Mali nord bloc à disposition là un Kidal bloc à disposition là un Tombouctou bloc à disposition là un Gao bloc à disposition là au cas armée comme na aire préparé hein ka marfa ni fond ni qui c'est ni fembe et en fana ko il faut attaquer ni fond ke o jamana le aka indépendance soro 1962 Ahmed Ben Bella président Folo. Algérie président Folo. Voilà. Aïe mingesan, aïe ambassadeur min blakana Mali kono. O ambassadeur de nana kana anga président fo. Kana sebe koro fo akuma kon bi réseau kan famte. Aya fo ka fo ko an nana I fo ko parce que I min kan ka tsaka lakali ko Modibo Keïta ni Mali min ke Algérie pour que uluka se ka indépendance soro. Ka tsaka lakali. Yaye, kosani na bela jeni aklibara que anga premier chogal ko kala maïga. Ani Lamamra comme nous fait. L'ancien ministre des Affaires étrangères algérien, Lamamra, Ana comme nous fait. Lamamra nana kana folie ka Mali fo ko ay min ke katsera lakali. Tellement ukmana hein ou ira ka fo ou ka kuma konnana ko niya yere ko Mali fédération du Mali tira. La fédération du Mali alors en Sénégal voilà une fédération niya ka tira ke. C'est parce que Modibo Keïta y fait soutenu, oui, Algérie a indépendance soutenu. Donc, puisque Aofo a insisté au cas, bon, mon président Flabé, il faut que vous connaissez depuis aller dire d'info bi, ou vous connaissez français de Boulou Bébodon. Oui, Côte d'Ivoire président, oui, Sénégal président. Depuis là, Koulouda. Ya. Bon, on a mon chaman qui était Jamaïca. Non. Bon, Jomai connaît un signe au Ladje, un attendant à bas qu'on t'a qu'un follow. Mais mon akla ko on est naïf. Mon akla ko non quand il a dit à Kandé. Amka tandama. Anya yere oui lettre de seben. Ka foko Ukrainien ka ambassadeur minke ko manye. Et d'abord Ukrainien ka ambassadeur comme voilà ka ou ka sitika Facebook ambassadeur yere sitika. Et Sénégalais no ka foko oui que vraiment ko mingera et ko attaque mingera Mali no ko onina. Bon, oui, communiquer Kafoko, il n'aime pas ça, que le frère, que le Mali est un pays frère, qu'il mingue, que bon, vous connaissez Canada. Ou quand société civile, il faut communiquer. Oui. Donc, un signe de la follow quoi. Donc, pour revenir à cela, Diamana fla de bif ou faradama bif français, bolo solution tala. Olubi barake contre nous les Noirs. Olubi barake en contre là. Oui, Côte d'Ivoire président, oui, ou fait Boigny, Ani
Léopold Sédar Senghor à l'époque du Sénégal. Olu fila le fara ɲɔgɔn kan ka Modibo Keïta kɛlɛ parce que Modibo Keïta bɛ ka Algérie dɛmɛ. Au passage, je vais faire un surnom de foyer. Il a un surnom, mɔgɔ caman t'a surnom dɔn. I t'o dɔn dɛ. Don Vito Corleone est le parrain des parrains. Eh, O b'a wele ten de. le parrain des parrains. Le parrain des parrains. Agara bongo père wa. Non, tellement il était dans les trucs comme ça contre les différents pays africains pour défendre les intérêts de la France. Donc, on a tort d'accord. Don Vito Corleone est le parrain des parrains. Parrain, lui, il est là tout le temps en train de mélanger les choses. Donc, c'est comme ça que la Fédération du Mali... C'est ça. Quoi. Tout comme de nos jours aussi, de nos jours aussi, on les voit. On a mis à longueur de journée. Hein? Donc, c'est un peu comme ça. Fédération du Mali tire à cause de ça en grande partie. Donc, vraiment, aujourd'hui, avec un peu de recul quelques années plus tard, au Djamana début ka enfana trahi ka aka Djamana ke arrière basier pour les terroristes au kana anga Djamana attaqué. Et ni anga armée ko kameta au kama au bi bol kado Algérie konnana. Et maintenant le ministre des Affaires étrangères Attaf Mimbe San. Non, n'est vraiment délicat, ibi hakedo quoi, mais je n'ai jamais vu quelqu'un d'aussi ingrat que ce monsieur Attaf. Mais c'est pas possible, il est amnésique ce monsieur. Il ne connaît pas l'histoire. Mais comment est-ce que monsieur Attaf allez koko anko kambora accord d'Algérie la kalima djenayi. Autrement allez tade Malia. Aboka o côté mena kwa manga bo accord d'Algérie là. Et puis fa ta kanarda ko bon ko olu koni afo amye ku bikla ka an hakli jigi ko an boli mi ke accord d'Algérie là depuis janvier ko bon ko en tout cas ko amise ka anga indépendance perdue ko amise ka anga souveraineté perdue ko amise ka anga unité nationale perdue. C'est-à-dire mais pourquoi il dit cela? C'est ça. C'est-à-dire que l'Algérie est en train de travailler à ce que anga unité nationale, anga souveraineté, anga indépendance, anga perdu. C'est ce qu'il est en train de faire. Et pourquoi Abouko? Parce que Mali bora accord d'Algérie là, parce que accord d'Algérie de Koumi ou Algérie est arrangé. Donc maintenant monsieur mais c'est ça. Moi je peux pas comprendre que mais ni Mali Kouyoke ni français en 1960. Nous avons beaucoup de indépendance sur le ma kumi gele obu akumi gele obu nteke parce que mi mega sena wakati alanga chokoroba munu e murbo ka fo wakati ye ulu e fo ulu ko koni ya bi Algérie akanga donga fo ko Mali de fanado. Oui c'est ça. Non wala du non balia de do mais Algérie fana kelente alno asoro no wakati na kelen wonte Mauritanie fanfe amado fana ka fo Mauritanie fana kun sembe akola alno asoro no wakati na aleta ka dogo mais ibu anye munye peut-être que aballa mo chamana mais en réalité koran yere kele odi anya ka fo demsenu chama de bra nationalité chama utume damandala mo gore de wal bana ko jako sarube ka bo zawate ah bah oui non mais sanube ka bo sanube à ciel ouvert hein minum ga dans les femmes mais ni bébé tami. Non, mais c'est-à-dire, business il est organisé, ce sont les affaires. Minumba boba soro, groupes armés nous font alimenter nos dés, ou vous waru soro nos dés pour que marfa nous ka kisse nous ka fin baisse nos dés. Parce que la technique c'est un peu simple. Au début, jamana do début wardi uma, ka menenduma aita keleke. N'a yoro contrôler ka yoro maîtriser tout mamla dugujuro na folo ni fem numbi avec ko bon na o bot mamla baby do sora là donc c'est ce qu'ils sont en train de faire au beau baral là donc au beau faire exploiter et puis il se trouve que dans Algérie fana jamana mi fana dirigé par des généraux minumbi businessman de do ils font des affaires ou bien tadi affaire ou bien drogue affaire ou bien dujuro na folo sanu ni fenro affaire donc tant que o waru bi ka djiki kan a zone non ou tu fais ils ne veulent pas de l'autorité de l'état malien là-bas autour arrangé parce que Kassim c'est comme tout de suite na fora ko moblu bi te dibo li fait ko et ni ma demande ko aba bénéficier est-ce que le kolongay tout le ngay est-ce qu'il fait au Kaban milliard woro kalo voilà donc c'est un peu comme ça. Bon, pour parler de la Mauritanie fana il y a donc anga dana ba fana te Mauritanie fana kan parce que des fois Mauritanie fana en tout fana famu et même le Maroc
Ah, et même le Maroc, ni Maroc tabi, c'est vrai que en Maroc la relation ça va un peu, des femmes ta bon mais Maroc ka vidéo fana pays, vidéo minu ou ka ministre des affaires étrangères fana kuni, rebelle terroriste nous fana kumbe on fait ko bismillah. Au vidéo fana B, réseau fana kan, où reçoit très bien et puis où soutenu. Donc c'est pour dire que femme de l'eau à Manoro et à combat au koni à Manoro et on souhaite que armée en jamana ka c'est solo quoi. Aïwa. Mais Ibo, est-ce que ni ye tile fila in ta c'est vrai que mɔgɔ bɛ ka arme dogo sufɛ u bɛ boli puis denmisɛnnin minnu fana tun bɛ n'olu tun nana sanu bɔ la u caman bɛ k'u yɛrɛ ɲini u bɛ ka taga u ye caman sera ka bɔ ka taga Algérie fanfɛlaw la dɔw fana sera ka u yɛrɛ ɲini ka bɔ ça veut dire que an k'an sigi n'a ye tile fila in na armée bɛ na au sol wa. Ah oui, oui, non, non, Kassim, on connaît solution tout là-haut. C'est-à-dire, étape ou de quoi c'est les étapes. L'armée va être au sol. L'armée va être au sol, forcément, en un territoire de quoi en un diamant de dos. L'armée va être au sol. On a quelque chose de l'armée qu'on met au sol. Maintenant, on a tatu, on a wati, on a choromina, oui, il y a des beaux donc quoi. Mais quoi qu'il arrive, l'armée qu'on met à ah non, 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 ça, on connaît, ça, il n'y a pas de discussion. Et puis, le ministre algérien des Affaires étrangères, là, ou quoi qu'on a fait de l'eau, il y a une quoi. Comme est-ce que l'Algérie a frappé de la zone quoi. Mais ça, c'est même pas une question à poser. Est-ce que n'y a pas Algérie connaît frappe que non, les frappes qui habitent frappe qui y est fait. C'est les frappes aériennes quoi. Aéro là quoi. Ah, on dit pas qu'il y est fait. Il continue dans un territoire voilà et puis frappe qui fait et puis non on a pas fait bon mais parce que l'Algérie ou couler mabé couloubi fait qu'elle est caban couloubi fait qu'il y ait la sécurité couloubi fait ben à sabater en union qui veulent sécuriser le Sahel mais au même moment ni an ka mɔgɔw bi fɛ ka don a ka terroriste nɔfɛ a bɛ ka minnu protéger a tɛ fɛ an ka don a ka jamana kɔnɔ ka t'o kama a tɛ fɛ an ka bɛnkan sigi an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka don o kama u nɔfɛ yan an fana ka se ka don u nɔfɛ non voilà vous ne voulez pas de ça mais a ye o ye non non vraiment an kɔni on veut que bɛnkan se ka sabati tout ça et puis ils disent qu'il faut que an ka nin ko ɲɛnabɔ politiquement que parce que k'ulu y'a fɔ ka ban ko a tɛ se ka ɲɛnabɔ militairement mais moi je me suis posé la question le ministre Attaf il se prend pour qui lorsque Ekoko au Mali là mais imagine Kassim un ministre algérien a b'i sigi a fɛ yen ah non non ne ko maliyɛnw ma ko nin kɛlɛ nin a y'a ɲɛnabɔ sur le plan politique ale bɛ ordre di ça quoi ko a tɛ se ka ɲɛnabɔ sur le plan militaire mais ça veut ordre di ça Mali ma quoi ah bon ordre dit et ça permet aux autorités maliennes à mon avis de comprendre à quel point où engager nous pour que an se ka ɲɛnabɔ militairement ça c'est clair parce que diplomate de nous a ka message il faut a bɛ ka min fɔ directement là a bɛ ka ɲɛnabɔ surasi ko de b'a bila a ka nin fɔ a bɛ ka ko bɛɛ de kɛ pour u bɛna ko bɛɛ de kɛ pour que militairement an kana se ka ɲɛnabɔ parce que on va faire non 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 on a averti les Maliens on a dit aux Maliens qu'à se ka ɲɛnabɔ militairement mais et de b'o fɔ anw ye ah donc maintenant eux en Algérie dans les années 1990 faut que c'est 2000 ninnu na avant que Bouteflika kana bɛnkan signé ni terroriste ninnu ye afin que terroriste ka to Mali nord là o y'olu ka sud ye avant o kana mais olu ka mɔgɔw olu ka problème ɲɛnabɔ cogo di dɔw bɛ Algériens kun bi faga dɔw bɛ u kun bi torturer k'u faga k'u kan tigɛ u m'a ɲɛnabɔ militairement de ya u y'a ɲɛnabɔ militairement an fana ko k'an b'an ta ɲɛnabɔ militairement a bɛ fɛ k'an bali k'o kɛ et puis vers la fin a ka interview kɔnɔna na a ye kuma dɔ fɔ aussi et il faut que an ka mɔgɔw ka nin fana lamɛn ka ɲɛ a ko Algérie tɛna a kɔ don Sahel jamanaw na ko parce que ko ale jɔrɔ ni an ka lakana ye quoi ko parce que Sahel lakana bi komi Algérie lakana nkalon don dɛ c'est un menteur hein a b'i fɛ k'a fɔ de ko u tɛna u kɔ don terroriste rebelle ninnu na u t'u to yen c'est ce qu'il veut dire c'est pas que u bi anw fɛ k'u t'u kɔ don an na ça c'est des histoires hein sinon u t'a to ka territoire ka traverser terroriste fɛ ka tila ka to ka na ka fɛnw préparer an ka jamana kɔnɔ mais est ce que nin tɛna kɛ kɔlɔlɔ olu yɛrɛ ma parce que n'i y'a jateminɛ waati o wagati n'anw fana y'an ka datugu u fana ka mɔgɔw u ka dugu kɔnɔna na u fana bingaliw ni fɛnw bɛ k'u fana fɛ yen dɛ mais il le faut parce que don dɔ la États-Unis n'i ma fili c'est Hillary Clinton a delila ka bɔ n'a kuma ye a y'a fɔ ko Bouteflika ye bɛnkan accord un pacte de non agression k'u y'a kɛ ni AQMI mɔgɔw ye pour que AQMI mɔgɔw kana se u ka mɔgɔw ma mais fɛn o fɛn mana u diya u ka kɛ Mali nord la bon waati fana il faut le reconnaître Mali fana kun magoba t'a ka nord coréen yɔrɔ dɔw la quoi yɔrɔ dɔw kɔni tun bɛ yen franchement dit an ka armée kun famana ka se yen nɔ
an ka autorités fana kun fana ka se les autorités locales. Ayiwa Ibu yani an ka tila ka segin ka na Tɛnza la ka tila ka segin ka na an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun laban in na an ka a bɛɛ lajɛlen kɔni ye lakanako ye parce que an ka lakana jɛkulu dɔ bɛ yen Sécuricom Burukina an y'a ye k'a fɔ u ye gɛlɛya sɔrɔ bon société minnu don maliyɛnw don et puis a kɛlen don ka baara min yɛrɛ sigi Mali yɛrɛ kɔnɔ o ka ca kosɛbɛ maliyɛn denmisɛnnin baden de bɛ baara kɛ u bolo waleya in nana cogo di? Bon, en fait, société ni en 1999 a dayɛlɛ la Mali kɔnɔ u y'a baaraw daminɛ mais 2000 de u ye baara daminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ b'u dɔn parce que a ɲɛmaa min bɛ yen ne b'a dɔn parce que quelqu'un ne a kɔrɔkɛ ne n'a kɔrɔkɛ ɲɔgɔn dɔn c'est un tonton il a 71 ans et puis ne n'a kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn mais progressivement ne yɛrɛ nana a yɛrɛ dɔn a ye maire sɔrɔ yan yɔrɔ la tout ça bon c'est vrai a y'a ka société dayɛlɛ Mali kɔnɔ bon après quand a y'a ka société dayɛlɛ u ye fanga sɔrɔ tuma min na u installé la Burkina Faso et puis u nana installé aussi au Niger u sera ka installé Côte d'Ivoire mais Ivoire ma sɔn bon k'u to Burkina gɛlɛya fila de y'u sɔrɔ yen nɔ parce que au Burkina depuis quelques années quand même parce que c'est en 2010 qu'ils ont commencé donc ça entend après avoir ouvert c'est comme Mali u taara Burkina ta dayɛlɛ et puis oui ça entend ɲɔgɔn kɛ pratiquement pour ka Burkina ta nin dayɛlɛ alors kɔsani na gɛlɛya y'u sɔrɔ parce que lakanabaliya bɛ Burkina autorités fana bɛ ko bɛɛ kɛ pour ka société de sécurité ani mɔgɔ o mɔgɔ ni marifa bɛ se ka k'i bolo tout quoi ils essaient de contrôler un peu tout donc u nana u ka loi u changer au niveau du ministère de l'administration territoriale etc u ka loi u changer u ka loi u kɔnɔna na bon u y'a ɲini maintenant mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka gardien baara kɛ i bɛ fɛ ka kɛ gardien de ye quoi gardien a mana kɛ gardien baara fan o fan n'i bɛ fɛ ka kɛ f'i ka yamaruya sɔrɔ ministère fɛ le ministère en charge de cela ministère min bɛ o ko ɲɛmaa la voilà donc f'i ka yamaruya sɔrɔ et puis baarakɛyɔrɔ dɔ de bɛ yen minnu bɛ formation kɛ fana k'a tigilamɔgɔw former quoi donc il faut forcément que i ka former quoi pendant 3 mois n'i ye formation kɛ pendant 3 mois après ça maintenant voilà i bɛ se ka a fɛnw kɛ i y'a ye alors maintenant qu'est-ce qui s'est passé là-bas et c'est que malheureusement olu ka baarakɛla minnu bɛ yen olu ma o formation kɛ donc olu ma o formation kɛ et parce que il aurait fallu que maa minnu b'u bolo les 1600 personnes les 1600 personnes il aurait fallu que olu bɛɛ lajɛlen ka se ka a formation kɛ donc tu imagines un peu mɔgɔw pendant que olu k'u ka contrat exécuté en pleine exécution de leur contrat a bɛ f'u ɲɛna k'u ka taa formation kɛ de gauche à droite etc donc o ko ka gɛlɛn 1600 personnes tu es obligé ka u bɔ u ka baaraw la tu es obligé k'u bɔ u ka baaraw la pour que i ka u bila ka taa formation kɛyɔrɔ la donc u ma se ka o kow kɛ donc o ko nana gɛlɛya dɔɔni u bolo et puis mɔgɔ dɔw fana tun b'u bolo il y a des gens mɔgɔ dɔw bɛ baara kɛ u bolo qu'on appelle des agents internationaux pour la protection rapprochée olu ye jɔnw ye olu ye par exemple Union européenne filɛ sisan Union européenne min bɛ au Burkina Faso donc Union européenne ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ pour k'a jira k'a fɔ ko olu ka mɔgɔw minnu bɛ yen la délégation de l'Union européenne i bɛ fɛ ka olu sécuriser u ye condition dɔw poser quoi a condition na tu es obligé ka taa tubabu dɔ de ta Europe kɔnɔna na ka na n'u ye minnu tun ye militaire soit des anciens militaires ou bien soit mɔgɔ minnu ye sécurité privée kɛ ka na n'olu ye olu ka se ka lakana olu ka lakana kɛ quoi voilà donc i bɛ na n'u ye donc le fait que olu fana nana donc bon olu tun bɛ yen quoi olu tun bɛ yen depuis contrat sɔrɔla en 2022 hein donc maintenant loi kura la il fallait que ninnu ka taa quoi donc puisque olu tun ma taa fɔlɔ ça c'est un et puis deuxièmement tɔw fana tun ma former donc o kɛra gɛlɛyaba de ye u ni ɲɔgɔn cɛ et puis le dernier point c'est que Burkina autorités fana tun y'a fɔ de u ko ninnu ka agrément u ka autorisation ou ka autorisation sous-traitée ni société dɔ ye il y a une société qui s'appelle Geos Geos kɔsani na mɔgɔ caman bɔra a kalama lorsque a ɲɛmaa yɛrɛ kumana Côte d'Ivoire kan cogo sugu dɔ la France non bon donc le fait que olu sera ka na ni les agents internationaux u sera ka na n'u ye mun bɛ Côte d'Ivoire voilà c'est-à-dire u sera ka na ni u ka agents internationaux ninnu ye u sera ka na n'u ye en fait Geos Castra les fait quoi donc le fait que sera ka na n'u ye Geos Castra fait eh bien le Burkina a demandé ko o fana ka jɔ quoi donc c'est pour ça olu fana ko problème foyi t'a la ils ont tout arrêté olu ka contrat n'u ka fɛnw bɛɛ jɔ n'u ye
Et puis, bon, puisqu'ils ont été suspendus pendant 6 mois ou suspendus Kaloworo, bah, eux, ils souhaitent que, bon, bah, d'ici là, peut-être Kaloworo m'en a témoin, ou la suspension levée. Donc, au Gela, les boucs, il y en a quoi. Mais est-ce que. Bon, voilà. Suspension bon, il y a des parce que, où fait minimum fait. Oui, fait minimum fait. Déjà, au fait, on été tourné. Parce que les agents internationaux pour la protection rapprochée, au Moroté tourné, ou la série, parce que, bon, il faudra que, ou la série, parce que, ou la formation dans la nouvelle formation du ministère. Le ministère que gardien la formation Mimbe, agent international la formation quoi. Dans nos pays, c'est-à-dire que nos Morobi là, bon, c'est un peu comme là avec la illégalité. Donc, il faut qu'on donc, on est où débarrasser Kaboul là. Et puis, le fait que Burkina autorité au Congo que la sécurité, que la société secrète comme que ou agrément, qu'il y a sous-traité entreprise ou whatever, nos EG aussi, ou qu'on non, qu'on a sous-traité, qu'ils n'ont pas sous-traité leur agrément, mais ils se sont mis ensemble. Oui, consortium de quelques barres qu'ils ont fait. C'est un peu comme si tout de suite, et Kassim, et Diani.ml ici, et avec un contrat de Nini. Par exemple, gouvernement ou bien Union européenne qui a un contrat de lancer ça, et qui a un contrat Nini, mais et qui a un contrat Baraké. Donc, il y a fondé que ne fana ka fara kan pour que anga jika ke ɲɔgɔn fɛ voilà k'u y'o de kɛ n'u ye mais u ko beaucoup n'o man di autorité burkinabé donc ils ont mis fin à ce contrat aussi. En tout cas, je pense que oui fait me connaît pour que nous nga se ka ɲɔgɔn parce que il y a 1600 burkinabés quand même. Minnu bɛ baara k'u bolo. Minnu bɛ baara k'u bolo. Hein? Donc ni au bout de 6 mois nous sera ka u ka papier d'u ma pour ka baara kɛ n'u m'a d'u ma donc amana solution wɛrɛ kɔni bɛna ɲini mais ça va être un peu compliqué. Ah mais sécurité comme yan minnu bɛ baara la ani Niger est-ce que olu fana ye gɛlɛya sɔrɔ wa? Niger ta oui gɛlɛya sɔrɔ yen nɔ oui gɛlɛya sɔrɔ mais franchement yen nɔ an ma société de sécurité sabo bɛ 4 de bɛ yen Nigériens autorité nigérienne ye olu ka sɛbɛnw minɛ u la bon mais n ma se ka olu kun dɔn exactement quoi il y a 3 à 4 sociétés olu bɛɛ t'a lajɔ voilà olu mɔgɔ kɔni m'a kɛ mɔgɔ kelen pe dɔrɔn ye voilà u y'a kɛ 3 kɔni ye bon maintenant 3 ninnu ye min kɛ exactement i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw tun bɛ yen peut-être u ka papier dɔw tun ma dafa ou bien un truc comme ça olu kɔni m'a dɔn exactement mais au Mali quand même ça va il y a aucun problème ici olu kɔni bɛ k'u ka baara kɛ il y a plus de 6000 et quelques personnes 6500 et quelques personnes mais au départ u ka mɔgɔw tun bɛ taa fo 7500 ɲɔgɔnna na parce que u ka mɔgɔ damadɔni tun bɛ yen u tun bɛ MINUSMA mɔgɔw bolo mais puisque MINUSMA taara tuguni bon olu bɛɛ ka baaraw jɔra mais Ibu est-ce que n'i ye nin baara in jateminɛ est-ce que a b'an ka don ba la parce que an y'a ye k'a fɔ a ɲɛci bɛ yen kuma tɛ bi sɔrɔdasiw tɛna se ka dugu kɔnɔnaw kɔni lakana kɛ parce que ninnu fana jɔyɔrɔ ka bon lakana ko in na surtout u fana bɛ mɔgɔw kalan yamaruya sɛbɛn minnu dilen u bɛ olu fana bato jamana ninnu kɔnɔna na kuma tɛ anw yɛrɛ maliyɛn de t'a don fana. Non, ça quand même, ça c'est vrai que, en tout cas, n'est bolo, un ré marobi ni moro, tiamana, par exemple, mi exemple di massa, Burkina Tami ni ça nous a fait nous là, mais ni agent sur nous fait ni agent nous fait moro là dans l'armée burkinabé, un morobu là parce que ni ali Mali armée là un morobi moro tiaman là. Parce que pour que Mali sécurisé totalement, on a besoin de beaucoup de gens. Et moi, je crois qu'il faut recrutement bas de il faut faire beaucoup de recrutement, car recrutement bas, ok. Mais souhaiter la sécurité, forcément, on a besoin d'elle pour la ok. Et on a même besoin qu'au niveau là, elle est. J'ai aussi leur pour que Chamanga se port d'armes elle sort. Yoro là, au cas fara anga finiti ou quand c'est quand la canne jamla konana. Ça c'est très important. Ayiwa an ye o faamu an b'a dɔn fana k'a fɔ min ye maliyɛn caman ye u bɛ sécurité com dɔn kuma tɛ a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ maa caman b'a dɔn n'o ye Sidibe ye n'a ka baarakɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kɔnɔna na nin waati in na an ka maa caman bɛ Ibu olu kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ i fɛ bɔlɔlɔko la bɔlɔlɔ sanfɛla la o ye k'a fɔ Tenza Wateni ko in u bɛ ka ɲininkali kɛ ko kuma na o ko Mali kɔrɔnfɛla dugu fɛn fɛn bɛ ka minɛ sa ko n'i y'a fɛn fɛn kuma mɛn k'i b'a mɛn ko sanu de bɛ yen ko kuma ko sanu dɔrɔn de bɛ yen wa bɛ dugu jukɔrɔ nafa wɛrɛw bɛ yen n'a sɔrɔ kɛ ni b'olu kalama. Bon ne kɔni hali su na ne ka émission dɔ bɛ yen su na n ka émission dɔ bɛ yen peut-être ni mɔgɔw sera ka su n'u y'a ye a bɛ kɛ heure jumɛn a bɛ Africable de kan Africable la voilà a bɔ Africable à 21h30 ne ye mɔgɔ dɔ invité n ka plateau kan
c'est le docteur Madani Diallo, docteur en géochimie. Géochimie, docteur Madani Diallo. Donc, allez qu'on a parce qu'elle en fait, on oublie chimie, la chimie de la terre. On oublie dedans. Donc, du coup, femme nous fana au bout. Donc, en tout cas, ça nous connaît, ça nous bé. Mais aïmi qu'on fait en que aïra qu'a fait uranium bé, mais qu'a fait anina kaye, yorola, que vraiment qu'on au marqué follow. Et même le pétrole, parce que aïmi faut en c'est étonnant, parce que moi étonné donné, mais n'y a pas moi sont étonné donné quoi. Mais même le pétrole, rechercher là-bas nous pétrole là, les dernières recherches qui ont été faites, moi c'est qu'il y a qu'on est canté à pétrole bi yoro de la ko absaka bo. Donc en tout cas, il faut ma belle ko a ko mo ba faut pétrole bi soro ni mi soro mais k'a fɔ ko a ko recherche ou lancer la laɲini yɛrɛ ka ɲinini kɛ fo ka taa an bolo da kisɛ ka ko nin voilà parce que ne y'a ye bɔlɔlɔ ka tile filɛ na mɔgɔw bɛ ka barili hakɛ dɔw fɔ ko olu pétrole b'an fɛ yan non ça c'est découverte, ça c'est non découverte en fait mɔgɔw ma a faamu ka ɲɛ quoi a papier bɛ ka circuler réseau kan ko américain ka centre de recherche dɔ bɛ yen k'u y'a fɔ ko nin barili hakɛya bi Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ oui quantité dɔw fɔ ka fɛnw fɔ mais ils ont dit que c'est non découvert. C'est-à-dire, c'est une évaluation où ils surveillent dans lesquels ils ont fait un surveil. C'est des études, oui, études dans lesquelles, mais des études de ressources non découvertes. Ou quoi ressources non découvertes. Mais moi, ay hagli toyo. I mi fota. Ni gagnal ni bugara 101. Ega bi sutraw. 100 dona tugumna mogo to la fogo min gagnari. Voilà, tu vois ils disent que assessment of undiscovered oil and gas resources of the Taoudini Basin province Mali and Mauritania 2015. OIMI, c'est-à-dire ils disent que en fait que États-Unis que US Geological oui surveille de lesquels oui tara jatimnelouke parce que les faire les surveilles tara jatimnelouke koutaro lesquels et ils ont fait l'évaluation des ressources de gaz et de pétrole non découvertes. Quand tu dis que évaluation que ressources de gaz ni pétrole mais c'est non découvert. Voilà. Bon. Voilà. Voilà. C'est-à-dire spécialiste mifo. Spécialiste ko gaz ko ni pétrole ko ni fond là. Ani uranium ko. Ko sani malion ka fo ko nimbe. Ko malion ka recherche ke folo. Oui. O de kan ka kebe. Ko au lieu que anga kuma kan siginto. Ni pétrole be nimbe ni ya tabo ni tabu jiganfe an tabu yele ni bike ko malion ka savare ko kuma dabla que le Mali n'a qu'à lancer des recherches. Oui. N'a recherche ou lancer. N'a yini ke ka se ka yeli ke ka ye. Ka kla ka ye fana ko dorontere ka ye ko a quantité abse ka moron nafa parce que i recherche ke i sanouye mate jamana nafa. Ça aussi, c'est pas... Voilà. Voilà, donc les spécialistes, c'est ce qu'ils disent. Au lieu de parler de quantité B, que les gens n'ont qu'à chercher d'abord. Voilà. Obana Nadia Touré, une européenne, c'est Bruxelles. Ouais, Belgique. Akoko Nimbelao, ko yala ma ko amanga dofra anga nyini kanwa. Ani anga lakana kanwa parce que ko bi anga jamana problème e munye ka me ka mi me ka fo na ta ka be mogo ma o ye ka fo ka man labe ko ka sura su nyini ka barakala o nyini ka se ka jamana lakana ko est-ce que bi ko ni bebe ka fo tukuna ka manga dofra lakana ka alibiwa. Bien sûr. Mais c'est ce qu'on a dit. On a dit que Kalfa jamana be nous ba nyina kan déstabiliser. Hein? A Chiti Marfagla. A Chiti Kisegla. A Chiti avion de guerre glan, a Chiti ni bombe soukou nous chiglan. De la manière de outa glan tout mon enfant ta glanté. Ou bita sandé enfant kata san. Donc solution flattée pour répondre à sa question, enfant ka nga nyide. Amanga segen mokotara. Anga mokota donc mokota. C'est-à-dire on doit recruter même si on peut Kassim, on doit recruter 1 million d'hommes. 1 million de personnes. Le Mali c'est 22 millions de personnes hein. On dit que si vous voulez 22 millions de personnes, ma million qui est réservé pour que Jamana la Kana, moi je pense que si c'est possible, ni à Warbe, n'a pas de et puis quelqu'un maintenant qu'on a un nini, un avion fond fin n'a pas de n'a sebaï un nini.
drone fɛn o fɛn bɛ yen appareil fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka jamana lakana il faut pas qu'on arrête fo kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bon vraiment ninnu armée n'u ka se cogo min na sisan ni an ma méfier dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni ye donc ça c'est pour répondre à sa question. ayiwa Alu Koyita ale bɛ Tomiya mara la a bɛ k'an lamɛn radio Paris la an yɛrɛ b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale ka ɲininkali bɛ tali kɛ ko i bɔra yan waati min na ko tun ye panneau solaire ko bi k'an bɛ ka Teza Waten fɔ ko komi sa ko panneau solaire minnu bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen baaraw bɛ sen na ko ni bɛ se ka mun fɔ a la a n'a kɛcogo la ko minnu sigilen don bi chantier saba min bɛ yen ko ni bɛ se ka min fɔ o la. Bon, en tout cas, en réalité, ne m'attache chantier de nous cas. À la don, ne m'attache chantier de nous cas parce que bon, déjà, généralement pour que ne gars ouli kata chantier de nous cas, ni invitation m'invite. Voilà, misera la kata quoi. Mais ni m'a invité là, donc le ministère mimbi ni mbara ok. Ou m'a delka en associé à Chila quoi. Faut qu'on voulait à une canal là, avec émission kaka, avec comment quand on venait comme ça, avec à comment la non. Donc je n'ai jamais été là-bas. Mais quand même on connaît un mec au baro bisena. Il y a un mec au barreau qu'on bisena. Donc maintenant, puisque le ministre à l'époque que déjà connu barreau et calonani sur déjà 4 mois déjà que n'a 4 mois sur surtout sanangorobata là voilà ko parce que quand tu connais voilà qu'au courant fitini mimena a commencé à produire au courant mais c'est à injecter réseau quand déjà on va attendre de voir ni au Sénarake et puis voilà principalement c'est ça. Aïwa ni muso nana tuguni dɛ connaître Ibousi comme toi tu n'as pas Ibousi tout le temps si peut nous dire deux mots sur la digitalisation. La digitalisation déjà c'est important que Maroc a fait un gelindon ati yuruku ban parce que Maroc a fait un fla associé nyona k'a faut qu'on ait digitalisation que abi yuruku ban ata ban abi dobala ça c'est important parce que yuruku est mieux voilà ni ikanga 10 000 sara wa fla sara femina na ti go écoute au lieu que ika wa fla ti Orange Money fait ou bien Move Money fait wa kel ni ma kere fait o ti yuru kelenia donc ata ban mais avec dans les bois là voilà bon déjà je trouve que c'est bien parce que en aurait qu'on a recommandé ko yoro ka se ka digitaliser parce que c'est important en a jamana ka administration kan ga digitaliser c'est-à-dire ne re ko mi fo à l'époque ne ko état ka wari kan ga sara Mali état yi aka se ka sara en nouvelle technologie nous do fait quoi en téléphone sera au fait ani bolo sara nous fait. Et je trouve que c'est très très bien établi au Serakan. Je trouve que c'est bien, c'est très bien. Mais danger au Panabala, danger au Fanel Djoumaï, c'est que ces bases de données, il faut bien sécuriser. Fac à sécuriser. Donc il faut des experts en informatique, en sécurité informatique, au Moro Panabi Malala, à sécuriser. Je pense que les sociétés de télécommunications déjà, Munumbi, Ato, Warubi, Temaosara nous fait. Je pense que lui, il est déjà expert au bout boulot. Vous faites un expert au Fanata pour pouvoir plateforme ou surveiller. Mais puisque l'État Kawaru Fanamina Tema fait ça en conserver, il va falloir que Tchaman fasse la sécurisation pour que hacker de Canada, à Konokata, État Kawaru détourné par nos. Voilà. Donc, sinon, c'est une très bonne chose et je pense qu'il faut continuer sur cette voie-là. Comment Léon qu'on a volé à Kola, qui a créé un mouillot là, qu'est-ce qu'avec un fois qu'il y a Malion? Non, nous connaissons pas la fois Albi. Parce que ni Nedo, ni Koko, ni essayé la digitalisation n'y est Malion. Média font Mali Kono. Abi Warbo a dit média Bema, Mali média Bema. Comme ça, d'abord, le ministère Mba Baroque, abi média be wuli folo. Abi fait aucune information mi passer sur la digitalisation. Aba benye fouille. Vous prenez une journée, abi barake aucun. Comme ça, tous les médias ont l'information. Abi warju bema, parce que médias n'a barake fou mourir. Et maintenant, au bébé aucun média là, au bicalo kele n'y ronke ou toi c'est 44 à fou mourir. Je pense qu'au bout d'un mois, nous ferons mourir. Et je pense que c'est Malion la femme quoi. Parce que Albi actuellement partie d'Obéi. Les familiarités et même les médias partis d'Obéi qui sont pas voilà par exemple est-ce que l'intéressant tribunal là comme un certificat de nationalité sera est-ce que ça sera via ces plateformes là voilà bon voilà donc du coup ça veut dire que je pense que tout n'est pas fini d'abord mais Minkera déjà déjà voilà il faut que l'État au fond et je pense que Akang a médiatisé et c'est très important.
ayiwa o kɔni tun ye ɲininkaliw ye ne ye minnu sɔrɔ n yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira fɛ mɔgɔ minnu bɛ an ka page kan caman kɔni ka fɛn préoccupation ɲininkali ninnu bɛ a bɛ ka olu yɛrɛ fɔ o ye e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka sɔrɔdasiw ka wuli ka jɔw ye nin waati ninnu na. Non, au Koni, je trouve que l'armée est extrêmement bas, les gars. Parce que il faut que Maroc a fait de femmes, quoi. Alors, donc, on met qu'à faire Algérien, il y a une page YouTube sans faire quoi. Parce qu'Algérien, donc, on met qu'à attaquer, ou qu'à y avoir un manquant. Non, ils sont. Nous, y a donc an ka jamana sigilen k'a bolo fila da ko mɔgɔ tɛ kuma o de ka d'u ye mais tant que mɔgɔw bɛ yan minnu b'a f'u ɲɛna a man ɲi u bɛ ka min kɛ an b'a kalama an b'u ka kow dɔn waati dɔ la ne yɛrɛ taara n yɛrɛ sɔrɔ nanzara jamana la ne sera u ye ne ɲininka ne ko n ko Alizeri tɛ ka Mali wale ɲuman dɔn o y'a sɔrɔ Bouteflika bɛ balo la n k'a ka so bɛ Alizeri n ko hali don kelen a kɛra jamanakuntigi fo ka taa fɛ a ka so bɛ Mali la awɔ n k'a ma na Mali la yan Bouteflika y'a ka président k'a sen ma don Mali kɔnɔ yan alors k'a ka so bɛ Gawo a ka so bɛ Gawo ne y'o fɔ ka ne to o tubabu jamana na o de diyara ne bolo ne segintɔ n ko ne welela de ko ne ka taa sira wɛrɛ fɛ parce que u ka service de renseignement u tɛ daga sunɔgɔ dɛ u bɛ ɲini de olu tɛ se k'i to yen cogo si la i bɛ se ka sɔrɔ cogo cogo sɔrɔ u b'o kɛ donc fɛn mun don pour que k'a jira mɔgɔ la k'a fɔ baara min don bɛɛ de bɛ se k'i sen don a la maliyɛnw yɛrɛ de kan ka wuli sisan réseau kan ka kuma k'a fɔ parce que jamanadenw de ka ko don minnu ma anw kunna olu bɛ se ka mun kɛ c'est comme l'autre jour an ye diinɛtigi dɔw ka kuma na tɛmɛ yan a ko se min bɛ anw yɛrɛ ye bi o se tɛ Asimi ninnu ye Asimi ninnu bɛ yen mɔgɔ bɛ fɛ mun ka kɛ kɛlɛko ta sira fɛ olu bɛ k'o de kɛ mais an k'an jɔ an faso kɔrɔ k'o ye anw jeunes yɛrɛ de ye bi an minnu yɛrɛ bɛ yen n'an bɛ se ka dɔ kɛ n'an ka clavier n'an ka réseau n'an ka fɛnw ye k'anw de kan k'o kɛ fara-farali man ka ye min na ko o ye o de ye mais a ko k'o yɔrɔ de la mɔgɔ tɛ ka maliyɛn jeunes ye o kɛrɛn laminɛ mais ne bolo fana a dɔ ye kibaruya sɔrɔ cogo ani k'o kɛ cogo ye n'o tɛ dɔw bɛ n'u labɛnna olu bɛna na se ka a baara kɛ mais Ibu an y'a ye k'a fɔ ministre min bɛ denmisɛnninw kunna olu ko k'u bɛna mɔgɔw labɛn ko ka se ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ ko yaasa kunnafoni jugu ni fɛnw kana se ka kɛ k'u bɛna kalo kelen k'a la a tɛmɛna conseil de ministre la n t'a dɔn u bɛna n'a lawaleya cogo min parce que k'u bɛn'u sɛmɛ DIRPA de la. Bon, tu sais Kassim ne bɛ se ka min fɔ o la quoi tu sais que mɔgɔ dɔw bɛ yen ministres tɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen gouvernement tɛ u tɛ gouvernement kɔnɔ mais olu bɛ se ka mobilisation kɛ cogo min na ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cogo min na pour ka bɔli ni fɛnw kɛ ka kɛlɛ organiser cogo min na civiliw cɛla olu bɛ se k'a kɛ ka tɛmɛ ministère ninnu kan quoi. a ministère yɛrɛ ta kɔni ye ka wari bɔ k'a dun de ye an b'o dɔn. Bon ministère ninnu a nɔ kɔni tɛna bɔ moi je le dis ici. campagne 1 mois o ye mun ye. Voilà. Non c'est-à-dire jeunes dɔw tun bɛ yen u tun organiser n'o ka ɲɛ u bɛ bɔ u bɛ mouvement ni fɛnw kɛ u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni kɛlɛw bɛ u b'a kɛlɛ na fɛnw kɛ u bɛ conférence de presse ni fɛnw kɛ le mouvement Yɛrɛwolo par exemple le mouvement Yɛrɛwolo c'est un mouvement u tun fara ɲɔgɔn kan u bɛ mobiliser mais depuis que Yɛrɛwolo pratiquement a Yɛrɛwolo cira pratiquement mais i delila ka mobilisation ye tuguni i mɔgɔ ye place de mais don dɔ la ne kelen tun bɛ ka tɛmɛ place de l'indépendance la quoi ne ye jeune dɔw ye quoi u tun bɛ k'a fɔ u ka grin na quoi ko yan ye bɛn ka place de ye quoi ko bɛn ka place bɛn ka yɔrɔ de ye awɔ ko bɛn ka place de ye place de l'indépendance ye quoi ko parce que ko sɔn dɔ la a b'a fa quoi a b'a fa jamana bon c'est des choses dont comme ça dont on a besoin par exemple muso dɔ ye ne wele o don a ko n ma ko Algérie bɛ ka min kɛ an na ko normalement quand on a une mobilisation bas de quai, le fait que l'Algérie a nous soutenu, on a l'ambassade d'Algérie là, Europe, comme Mali de l'Ontario, AEC Jamana Bekono, en Canada, France, Femme Bec. Bon, quand il m'a dit ça, généralement, moi, je me suis coordonné. Voilà, lui, mouvement. Voilà, on fait. C'est ce que je lui ai dit. Voilà. O de seba anw ye. O ne sera mɔgɔ tan mobiliser. Ta ka ca. Ne yɛrɛ ka bureau la ne se k'olu mobiliser fɔlɔ. Voilà. Donc mais en tout cas c'est ça mɔgɔ dɔw bɛ yen naturellement u bɛ se mobilisation na. U bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. U ka baara don. U ka baara don. Donc bon ni olu tɛ mobilisation n'olu f'u ka kɛ yen de. F'u ka kɛ yen. F'u ka kɛ yen parce que u ɲɛci de bɛ yen nin waati ninnu na. Exactement. Et puis a ka ɲi fana kuma dɔw la kan dɔw bɛ yen kuma dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka bɔ k'o fɔ. C'est comme premier ministre ye min fɔ o don ko parti politique ye communiqué kɛ mais u ye communiqué sugu jumɛn kɛ mɔgɔ sugu jumɛn y'u si ye n ko bɛɛ de b'a la
parti président a tué ka taa di mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ mɔgɔ min dɔn parti ba kɔnɔna na o ka communiqué signé ça veut dire que a nɛgɛtaw la a kɛ kun ye dɔrɔn pour que k'a fɔ dɔrɔn an ma kuma dɔrɔn mais min ka ɲi ka bɔ k'i hakilina di bonya ni karama kɔnɔ komi an filɛ ka min ɲɔgɔnna kɛ nin de bɛ ka kɛ nin de kɛra an ni ninnu ye bɛ ɲɔgɔn dɔn tan an ye nin de k'u ye u fana kan ka nin dɔn an ye bi ATT ka waati la fɛn dɔw tun bɛ yen président tɛ kuma mɔgɔ si tɛ kuma mais mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɔra n'u bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko vraiment ni ninnu kumana an bɛ se k'an da don a kuma na an bɛ se k'u dɛmɛ an bɛ se ka fara an kan kɛ o bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ hali transition yɛrɛ problème wɛrɛw la n'i y'a ye k'a fɔ kɛn dɔ bɛ k'u sɔrɔ parce que mɔgɔw ɲɛ t'o mɔgɔw jɔlenw na wagati la CDM tun bɛ ye mais depuis nin fɛn kɛra CDM ta kɛra communiqué ye fo k'u ka bɔ u ka mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ bɔ ka kuma quoi o de cɛ ka ɲi a ko la kosɛbɛ non CDM fana non, peut-être pour finir, Kassim, il faut que les gens aient l'espoir. Parce que follow, on dit tes envoyés. Follow, on dit que ni ka ke yorom nuna orobe. Follow, on kuma ni ka ke kidal dronde. Follow, on kuma ni ka berde mine. Follow, on kuma ni ka gaou kantai. Follow, on kuma ni ka Tombouctou le kantai. Follow, on kuma ni ka Ander Boukan. Ani menaka nu le kantai. Mais bibi na ni no beko. Anina tesalit ko anina aglok ko anina inafrak ko tenza watan le tora o dumi Algérie frontière kɛrɛfɛ o yɔrɔ fana an b'an tɛgɛ da ka inshallah tilefan na n'an tɛgɛ da o kan san maintenant an bɛ occuper yɔrɔ wɛrɛ tɔ la inshallah i b'u k'i yɛrɛ fo i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ a diyara n ye kosɛbɛ Falaye Keyita tun bɛ k'a bila bɔlɔlɔ fɛ a bɛ se k'a ye cogo min na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn a k'a faamuya k'a fɔ ko kurantigɛ don min ye kuran ye a bɛ taa a bɛ na a bɛ taa a bɛ na an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a ko kɔni ban pewu Falaye k'i yɛrɛ fo baara kɛcogo ɲuman na maaw bɛ se k'a ye cogo min Ibou Sy mais Kassim peut-être sani n ka bɔ kuma na dɛ e bɛ baara min na jamana in kɔnɔ c'est pas parce que n b'i ka plateau kan dɛ e bɛ baara min na jamana in kɔnɔ bi i bɛ baara ba la dɛ parce que émission permanemment moi je pense que malien minnu b'an lajɛ hali ni fɛn tɛna sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ mais malien minnu kɔni bɛ k'an lajɛ u kan ka se ka ɲɛ an ma ni batterie en lithium na ɲɔgɔnna 1 2 3 ɲɔgɔnna ye n'o bilara bi i ka studio kɔnɔna na je pense que o bɛna mɔgɔ dɛmɛ kosɛbɛ mais les maliens u b'an lajɛ don b'o b'i fo i ni ce merci bravo mais il y a rien qui suit après Ibou fɛn dɔ de b'an ka jamana kɔnɔ c'est que an ka jamana ye jamana min ye mɔgɔw bɛ kuma c'est à dire n'i ye sɛbɛnni kɛ maliyɛnw t'a kalan an ka jamana ye jamana min ye n'i nana ni fɛn fɛn ye yan an ka jamanaden fanbaw bɛ girin a kow kan an ka jamana ye jamana fana ye jamana min ni a ɲɛmɔgɔw se bɛ minnu ye olu bɛ min fɛ o ye i ka wuli k'a fɔ o ma karisa a ye nin diyan karisa a y'a kɛ tan ye mɔgɔ minnu tun bɛ yen c'est à dire an ti amarendaw ninnu tilela quoi an tɛ baba mɛnta ninnu tilela tuguni quoi an tɛ funusire minnu tun bɛ yen n'u bɛ ye ko ye u b'a faamu u yɛrɛ ye an t'o tilela tuguni quoi an bɛ tile min na sisan mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔgɔw la yɛlɛ n'u bɛ ɲɔgɔlɔnw kɛ n'u bɛ dɔnkiliw da fɛntigiw bɛ fɛ olu de k'u ka fɛn sɔrɔ k'u tɔgɔ fɔ mais anw minnu filɛ nin ye sisan ko anw minnu bɛ nin baara ninnu na n'i y'u ɲininka n'i ye mɔgɔ caman jɔ k'a ɲininka u b'a fɔ ko fanga jɔlen don anw ye bon o degun dɔ ye min ye fanga b'a dɔn ani Ala cɛ min b'a na anw cɛ fanga b'o dɔn a bɛ min kɛ a b'o dɔn a tɛ min kɛ a b'o dɔn anw yɛrɛ bɛ wulikajɔ minnu kɛ ani mɔgɔ ŋaniya ɲumanw an k'o fana fɔ parce que dɔw bɛ yen Ala ko tiɲɛ olu fana bɛ u se kɛ an ye an kana ɲinɛ o kɔ mais min ye se bɛ mɔgɔ min ye k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ karisa ninnu filɛ nin na nin ye u bɛ ka nin kɛ ka n'a ɲɛnabɔ u bɛ ka dɔgɔya dɛ n'i kɔni ko sisan ko ka mobili ta k'a di dɔnkilidala dɔ ma u bɛ k'a di casiribɔla dɔ ma u bɛ se k'olu kɛ parce que olu bɛ u tɔgɔ fɔ olu bɛ fɛnw fɔ mais anw ka domaine e m'a faamuya k'a mɛn k'u ye mobili kura di journaliste ma fɔlɔ anw bɛ don baara in na tuma min anw kɔrɔkɛ kɔrɔba minnu bɛ yen maire de tun bɛ du terrain d'u ma mɔriw tun bɛ mobiliw d'u ma mobiliw tun bɛ fɛnw d'u ma mais bi anw ka domaine presse domaine anw binna quoi domaine wɛrɛw de wulilen don bi o ye dɔnkilikɛlaw ye o ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye o ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛnw kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ hali dɔw bɛ yen u bɛ fɛn dɔ kɛ e yɛrɛ t'a dɔn fɛn min don mais o de ka di bi tɔgɔtigiw ye quoi c'est à dire n'i bɛ fɛ sisan ko Mali setigi dɔ k'i dɛmɛ sisan Ibou fo ne k'e ɲininka n ko Ibou n'e bɛ karisa dɔn an ka taa fɛ yen komi studio b'an bolo a k'an dɛmɛ nin wagati o de ka di u ye
bon famaw fana olu bɛ minnu bila ko olu ka don u ni anw cɛ olu bolo u man ka fɛn ɲini ka da anw ma chargé de communication fara porte-parole ka directeur de la communication kan n'u ye k'u i wele fɛn dɔ bɛ u fɛ yen u bɛna fɛ k'a baara kɛ n'o bɔra la olu bolo b'i débrouiller i bɛ se ka dɔ sɔrɔ Mali presse bi n b'a fɔ presse quoi parce que bɛɛ quoi fɛn fɛn bɛ bɔlɔlɔ kan n'a tɔ bɛɛ lajɛlen degun bɛ anw da la bi a tɛ se ka lakali yɛrɛ ne bɛ baara kɛ arajo la fo san 20 ni kɔ n b'a dɔn min bɛ arajo kɔnɔ gafe k'a sɛbɛn n bɛ baara k'a la n b'a dɔn min b'a kɔnɔ télévision so n b'a dɔn hali ORTM n b'a dɔn degun min b'a kɔnɔ bi mais ɲɛmɔgɔw man teli k'a ye dɛ n'u mago kɔni b'a la u bɛ fɛ a ka kɛ aw ka to ka baara kɛ mais nin bɛɛ la an se ye min ye an bɛ baara kɛ n'o ye don min na n'Ala ye nɔgɔya kɛ an bɛ se ka yɛlɛma fana parce que ko bɛɛ bɛ a kɛcogo de bolo sinon wagati dɔw la Ala ko tiɲɛ presse tun tɛ nin degun in kɔnɔna na mais nin san 5 laban in na i b'a dɔn ko hali jamana bɛ wari min fɔ ko k'a di presse ma depuis IBK ka mandat 2nan daminɛ fo sisan presse ma wari sɔrɔ aide à la presse n b'a fɔ a k'a daminɛ transition na dɛ transition nana sɔrɔ a wari tigɛlen don transition tun ye ŋaniya ta k'a bɛ dɔ di mais o taara sɔrɔ ko bɛ yen min balannen don o yɛrɛ ka jugu tuguni presse yɛrɛ ta man ni bɛɛ ta ye donc a ko don ni ɲɔgɔn kɔrɔ mais an bɛ dugawu kɛ an bɛ Ala ka sutura la fɔlɔ non population bɛ se ka nin ɲɛnabɔ an bɛ Ala ka sutura la fɔlɔ population bɛ se ka ɲɛnabɔ an bɛ Ala ka sutura la moi an ŋaniya ɲumantigiw kɔni dɔw olu bɛ dɛmɛ kɛ an ye nka k'a fɔ de ko maliyɛn bi waritigi hali mɔgɔ bɛ taa seli misiri kɔnɔ i b'u bɛ bɔ k'a sɔrɔ pano tɛ yen foyi tɛ yen mais u bɛ don ka seli mais min b'u bolo Ala de b'a dɔn yɔrɔ kɔni o kɔni n'i y'o kɛ kɔni i b'o tɔnɔ sɔrɔ mais normalement bi Bamako misiri cayara cogo o cogo setigi kelen bɛ sɔrɔ min bɛ se ka a dilan a kɔnɔ mais o t'a kɛ o fo cɛkɔrɔba ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ah bon karisa e yɛrɛ bɛ na ɲɛ bɛ nin na i tɛ ɲɛ a ma o de ka d'u ye mais a dɔw bɛ bɔ o misiri la wula fɛ u bɛ se ka min di denkulikɛyɔrɔ ni kɔɲɔkɛyɔrɔ la o ka ca ni pano dilan ni o misiri kɔnɔna na Ala de bɛ hakili ɲuman di jɔn kunnandiw ma k'u hakili to mɔgɔw la nin waati na sinon maliyɛn yɛrɛ de façon générale anw minnu bɛ Bamakɔ yan Mali kɔnɔ an b'a dɔn bi degun bɛ maliyɛnw kan n'i y'a ye impôt mɔgɔw bɛ bɔ ka yaala ka taa fɛn di mɔgɔw ma i bɛ facture u bɛ fɔ sisan ko i b'u 150 000 francs sara u bɛ 100 000 reçu de d'i ma o kan ka ɲɛɲini dɛ u b'a fɔ k'i ka 60 000 sara u bɛ 30 000 reçu de d'i ma o kan ka ɲɛɲini dɛ anw ka jamana de kɔnɔ maa min bɛ baara yɔrɔ min na a b'a ɲɛna k'ale ta don a wari y'a ta ye quoi c'est pour lui jamana t'i ye quoi ale de bɛ ye quoi donc o degun bɛ jamana minnu kɔnɔ cɛ ka kuma Ala de bɛ far'i kan quoi digitalisation bɛ se ka nin dɔw ɲɛnabɔ voilà puis n y'a mɛn n ka cɛkɔrɔba dɔ da o don ko an tun bɛ lajɛ dɔ la an ka Segu ka tɔn na ko barika tɛ mɔgɔ kisi Bamakɔ tuguni tiɲɛ don dɛ Ala ka sutura o de bɛ yen bi sinon barika b'i la n'i nana Bamakɔ i bɛ tigɛ i yɛrɛ la walahi Ala ka sutura dɔrɔn de bɛ yen sisan an ka dugawu kɛ Ala k'o to an bɛɛ lajɛlen kan a k'an bɛɛ sini